Aw ni tile. N bɛ foli kɛ ka ɲɛsin lamɛnbaga cɛ ni muso ni denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma. N bɛ foli kɛ Kayiba kɔnɔ, ka foli kɛ Bamakɔ, ka foli kɛ diaspora bɛɛ lajɛlen ye. Maa minnu bɔra mɛ Maliba kɔnɔ ka taa hɛrɛ ɲini ka na n'a ye u faso kɔnɔ, ne Mali Jara bɛ aw fo koyi. Aw minnu bɛ an lamɛn la, an b'aw ka folikanw mɛn o, a b'an fo la. Bon, a dɔ ye weleli kɛ, a ko Mali ma, a ko tiɲɛ la, i ye dɔ kɛ cɛw la ten, cɛw ka fitiriwaleya mana cayara k'o tuma musow ta tɛ yen wa? O jo don, aw jo don, o ka kan ka fɔ, o tɛ baasi ye. An bɛna muso jugu dɔ fana ka maana bɔ aw ye bi, dutimuso, muso min ni lamu bɛ don du kɔnɔ ka badenya ci, muso min ni duci sen bɛ don du kɔnɔ. An bɛna o muso jugu dɔ ka maana bɔ aw ye. Dugu dɔ tun bɛ yen ko Gelekɔrɔ. Gelekɔrɔ tun ye diɲɛ lawale dugu dɔ ye, dugu belebele tun don. Tubabu kalannaw tun bɛ yen, ɔkɔli tun bɛ yen, civilisation tun bɛ Gelekɔrɔ kɔnɔ. Kamalen dɔ tun bɛ yen o don ko Namori, a n'a dɔgɔnin tun bɛ yen ko Dirisa. U ba fana tun bɛ yen, u b'a fɔ o ma ko Bawa, nka u fa sara. Kamalen in kalanna, n'o ye Namori, fo a sera muso furu ma. A ye ekɔli karamɔgɔya daminɛ waati min, a ko ne ba sɛgɛnna tobili la, i jɔ n ka muso ɲini ka di n ma ka na n'a ye min bɛ se k'i janto n ba la. Namori wulila muso ɲini na. A ye denni min ye, ni denni ko diyara a ye, u b'o wele ko Na. A tugura denni kɔ, a bɛ don denni ka da fɛ, a tulo bɛ kɛlɛ de la du in kɔnɔ yen. A nana don k'i jɔ ko mun bɛ yen? Dɔ tɛmɛtɔ ko ko ninnu y'u deli ko daminɛ dɛ. Aa, Namori y'i jɔyɔrɔ jan fɛ ka du kɔnɔna lajɛ. Musokɔrɔba kɛlen bɛ ka cɛkɔrɔba ta a kɔli ma. A jarabila muso min na, Namori bɛ fɛ ka denni min furu, n'a tɔgɔ ye ko Na, a b'a fɛ ka denni in ka so dɔn. A taara a sɔrɔ denni yɛrɛ ba de kɛlen bɛ ka denni fa ta a kɔli ma. Kɛlɛ dundulen don. Ba bɛ k'a fɔ fa ye, a k'e ye cɛkɔrɔba lankolon de ye, e ye maa lankolon de ye, e ta ye nege tɛ ne la, hali sini n'i y'a kɛ ne la, n b'a k'i la. Aa, kabako filɛ. N balimakɛ, e bɛ muso furu, e taara a sɔrɔ muso ba ni fa bɛ siɲɛ ta la ta, cɛkɔrɔba dutigi kɔli o bɛ a muso bolo, ne y'o den ta, a b'i kɔli minɛ dɛ, kana hali siga o la. Namori taara ka taa nin sɔrɔ, kabako. Namori seginna, ani n'a ye ɲɔgɔn ye, a ko na, ne taara aw ka so o don, n y'a sɔrɔ aw bɛ kɛlɛ la, Ala de y'i ka ko diya n ye, n b'a fɛ k'i furu. N'a yɛlɛla, a ko o tɛ ɲɛsira la koyi. A ko e ka n'o jate sa. A ko ne ba ni fa, u bɛ tulonkɛ de, n'o tɛ kɛlɛ tɛ koyi. Ne ba ni fa ka di dɛ, u bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko sinamumaw ja nkalon don. Namori nana a fɔ a ba ye, a n'a dɔgɔ n'a balimaw, a ko n ye muso ye, muso min ka di n ye, muso in tɔgɔ ko Na. A y'o fɔ waati min na, a ba wulila, a taara se kibili ma. Kibili tun ye fɔlɔfɔlɔ lajɛlikɛla kun don. A ko n den ye muso dɔ ye k'a ka d'a ye ko Na, lajɛ ni hɛrɛ bɛ furu in na. Kibili ye lajɛli kɛ yɔrɔ min na, a yɛlɛla. A ko musokɔrɔba, a ko naamu. A ko ni nin donna i ka du kɔnɔ, a b'i ka du ci. Ee, a k'e y'o fɔ? Aa, a ko denni min don, fɛn ni cɛɲumanin bɛɛ tɛ maa ka tata ye dɛ. Walahi, ni nin den in donna aw ka du kɔnɔ, aw ka du bɛ ci dɛ. Musokɔrɔba nana a den ka wele, lɔkɔli karamɔgɔ don. A ko Namori, a k'i ye muso min ka kuma fɔ k'i b'a fɛ k'a furu, n taara lajɛlikɛlaw bara, u ko n ma k'i kana a furu dɛ, ko n'i y'a furu k'a b'an ka du ci. Aa, Namori ko n ma, e man ka nin kɛ n na dɛ, ne ba de ye e ye, ne bɛ fɛ k'e de lafiya. E bɛ taa nkalontigɛla ni maalankolonw ka kuma lamɛn, olu ka sira bɛ ne ka musoko la wa? Ko muso ye cɛ de ye. Han, ne Namori tɛ wa? Ne ye lɔkɔli karamɔgɔ de ye, ne bɛ se ka kalandenw mara, mun b'a yira ne tɛ se ka muso kelen mara? Ne bɛ ekɔliden maa joli mara? Olu tulo ka gɛlɛn, kana nin kuma lamɛn. Aa, o don tile ma woro tan bɔra koyi. Namori ani n'a ka furu kɛra, nka Ala ni n'a kun ka jugu. A fitininama, a mɔmuso k'a ma ko Najugu. U ye juguya in da a tɔgɔ kan, u b'a wele ko Najugu. Ni maa min t'a dɔn, a b'a f'i ye k'a tɔgɔ ye na, nka n'a dugulen tɔgɔ fɔra i ye, a tɔgɔ ye ko Najugu. Dennin tulo ka gɛlɛn, a tɛ maa bonya, a tɛ siran maa ɲɛ, a bɛ diɲɛ de fini de don, a tɛ maa ɲɛkɔrɔ lajɛ. Kabi Namori ka kɔɲɔso donna, bɛɛ dabali banna. Furu in kɛra, Najugu ma sɔrɔ so fɔlɔ. N'o kɛra fɔlɔ, hɔrɔnden na, i tun bɛ malo. Namori a dɔgɔnin dɔ bɛ yen ko Dirisa, o fana bɛ kalan na. A dɔgɔnin wɛrɛ fana bɛ yen, nka u fa sara. Kɔɲɔso banna waati min na, n balimaw, Najugu taara i kɔfilɛ. A ba tun bɛ wele ko Sibinigu. A k'a ma, a ko na, a ko na, a ko naamu. A k'i bɛ cɛlasigi la, n bɛna kanga dɔ da i ye bi. N'i y'i sigi k'i ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ, o bɛ basijalan k'a la. I ma ne ye Sɛbɛnnigu ye, ne bɛ s'i fa la, ne y'i fa mara yan, n'i fa ye ko bɛ to ne ta la. Wa n'i taara Namori bara ka t'i yɛrɛ kɛ musolankolon ye, wa u bɛ tigɛ i la. Walayi, i tɛ kɛ foyi ye. I b'a bilen k'a sigi u da la, i b'a yira k'i ye muso tagafetigi de ye. Musoya tɛ foyi ye han. E m'a ye ne y'i fa mara wa? E balimaw, aw ka musokɔrɔba jugu lajɛ ka walidu ci k'a don a den da ko taa walidu ci. Kuma in kɔrɔ y'o de ye. N'i k'i den ma taa, n'i k'i den ma taa, i kan'i ɲɛ kɛ basijalan ye, n'o tɛ o bɛ nɔnɔ kɛnɛ k'a la. Ne y'i fa mara yan, o kɔrɔ y'i den ma taa walidu ci, taa kɛlɛ kɛ yen, kana sɔn, kana yafa mɔgɔ ma, kana foyi to maa ta la. Kuma in ye nin de ye. E ne balimaw, wolobaw, a ye sabali dɔɔnin. N'i ye jogo min don i den na, a bɛ t'o de kɛ walidu kɔnɔ. Aw ka kan ka jateminɛ, maa min y'i ba nɛni, a dɔn k'a fɔ a t'a ba to, a ti ba nɛni tigɛ e bara o, parce que a ma mɔ yen, a n'a sera i ma de. N'i ye den min furulen ye i ma, n'a y'a sigi ka ji d'i ma, k'a sigi k'i fo, k'i sutura, a m'a dege i bara dɛ, a ba n'a fa y'a mara. Ala k'o muso ɲumanw di an caman ma. Najugu tun ye muso jugu de ye dɛ. N bɛ ka muso min ka maana bɔ ta, du muso don. Aw ka muso in ka maana lamɛn dɛ. Wa a caman b'an ka duw kɔnɔ bi dɛ. Ɔ, dɔw b'u sigilen to mali mun kama ne ma nin maana in ye ne ye, ne tɛ ka maa tɔgɔ fɔ koyi, nka nin Najugu in, a muso caman bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Najugu ba k'a ma, i cɛsiri, kana sɔn mɔgɔ k'a k'i la. Ni min y'a k'i la, a k'o lafiya. Ba in ye nin de f'a ye. A k'i ɲɛ b'i fa la ne bolo, ne y'i fa mara, i fa ye ko to ne ta la, a bɛ siran ne ɲɛ fo ka taa saya s'a ma. A ma se ka muso wɛrɛ ta, wa a tɛna muso wɛrɛ ta. E ne balimaw, Najugu y'i cɛsiri k'i sigi. Ale hakili la, cɛlasigi ye siɲɛ ta ye sisan. A nan'i sigi du kɔnɔ, a tɛ duman fɔ mɔgɔ ye tuguni. Namori n'a bɛ bɔ baara yɔrɔ, a bɛ na ka Najugu sɔrɔ sunɔgɔ la. Namori yɛrɛ b'a ka dumuni kɛ. Koli waati mana se, kuma dɔ la, n'a ko Najugu ji di yan, a b'a fɔ ne ma tila n ka baara la fɔlɔ, i jɔ fɔlɔ. Namori yɛrɛ bɛ juru ta, a bɛ ji bɔ kɔlɔn na, a bɛ t'i ko. Namori dɔgɔninw, ni min ye nimɔgɔniya tulonkɛ k'a fɔ, a b'a fɔ ne tɛ jɛn ni maa ka manamanako ye dɛ, a tɛ kɛ ne la dɛ. O don, o bɛ kɛ waati min, musokɔrɔba tun bɛ soli ka wuli yanni Najugu ka furu. Musokɔrɔba bɛ wuli 5 heures ka daraka tobi ka mɔni tobi, o bɛ min 7 heures. Musokɔrɔba bɛ tilelafana mɔ 11 heures, midi b'a sɔrɔ a bɔra daga la. Surafana bɛ dun 19 heures 30. Nka Najugu nana, a ko ne ba, i bolo bɔ daga la, ne nana, n bɛ n ka tobili kɛ. Muso jugu nin, a bɛ wuli ka bɔ dilan na 9 heures kuma, o b'a sɔrɔ bɛɛ taara. Musokɔrɔba bɛ wari bɔ k'a di a denw ma minnu bɛ taa ekɔli la, a ye taa furufuru san. A bɛ daraka daga sigi 9 heures de, o bɛ mɔ ka ban 10 heures, a minbaga t'a la, a b'a kɛ sagaw. Tilelafana daga bɛ sigi midi. Ekɔlidenw bɛna ka bɔ ekɔli la une heure k'a sɔrɔ dumuni ma mɔ, u taa kuma bɛ se. Kuma dɔ la, u b'u ka saki de ta ka tiga san sira fɛ k'a ɲimi. Tilelafana bɛ bɔ 14 heures, 15 heures. Surafana tɛ dun joona. Musokɔrɔba dabali banna. Namori ba nan'i kanto, a ko furamuso, a ko naamu. A ko n b'i deli Ala kama, cɛlasigi ye muɲu ni sabali de. Wuli joona, ni fajiri selila, wuli. A ko hee, nka ka sɛgɛn n faso la ka baara kɛ, ka tila ka sɛgɛn n cɛla la ka wuli fajiri, ne tɛ se k'o kɛ. Ne dan ye n ka sunɔgɔ de kɛ. E ne balimaw, a ko n ma dɛ, fɛn min ne ɲɛ b'e la dɛ, walayi bilayi dɛ, i k'i sen bɔ ne ka cɛlasigi la dɛ. I y'a faamu wa? Ne cɛ de ye n furu, ale de ye dutigi ye. Ni ne ka tobili cogo ka di n cɛ ye ka ban, a banna. Ne maa tɛ maa wɛrɛ ta la koyi. E den tiɲɛnen kumakan filɛ, a ti maa bonya. A t'a yɛrɛ bonya, a tɛ walifa bonya, a tɛ walifa bonya. Ka d'a kan ale y'a tile k'a fa bɛ ka dɔgɔya a ɲɛna a ba fɛ. A ba y'a fa kɔli k'a jɔlen ɲɛna siɲɛ 100. Ale hakili la k'o ye laada ye, o bɛ kɛ du bɛɛ kɔnɔ. N'i y'o furu ka don i ka du kɔnɔ, a b'i ka du duman t'i bolo dɛ. Musokɔrɔba siranna. Dukɔnɔdenw tora ka fasa de. Tuma o tuma i bɛ dumuni de bɔn ne ye ɲamaminɛn kɔnɔ. Ka d'a kan dumuni tɛ mɔ ɛri foyi la. Ɔkɔlidenw bɛ taa waati min na, o b'a sɔrɔ a ma daraka dilan. Musokɔrɔba wulila don dɔ, a kɔnɔna filila. A taara don kumu kɔnɔ, a ye ɲɔ bɔ ka na k'a bɛ tobili kɛ. Najugu nan'i jɔ a kunna ko hee, musokɔrɔba nafigi y'i minɛ bi. E bɛ fɛ ka ne ka furu de sa o. N'o tɛ ne bɛ tobili la bɛɛ ɲɛna yan. Ɔhɔn, n dan ye n se de ye. Ɔ e ɲɔgɔn musokɔrɔba, e bɛ t'i biri k'i bɛ tobili kɛ. O tɛ k'a yira mɔgɔw la ne tɛ sɔn foyi ma. Han, i ye nafigi de ye, nka i tɛ se ka ne ka furu sa dɛ walayi. I y'a faamu wa? I sen bɔ ne ka furu la. A nafigiya, i k'a da i yɛrɛ ma. Ala, a ye waliba dɔgɔya. Ɔ Namori yɛrɛ mana na ka bɔ baarakɛyɔrɔ, a bɛ siran Najugu ɲɛ. Namori teriw nana. Kuma in fɔr'u ye, u y'a lasigi ko Najugu sabali. A ko terikolondenya a nege tɛ ne la dɛ. I y'a faamu, a ye nafigi de ye, a y'aw jija aw ka dukɔnɔko la. Ne ladamulen sera yan, ne bɛ se tobili la, ne bɛ se fɛn bɛɛ la. O teriya nafigiya, ne sen t'o la. Teri baro tun bɛ kɛ Namori ka du kɔnɔ, Najugu y'o ban, teriw ye Najugu Namori bila. A dɔgɔnin Dirisa, o de bɛ kalan na. Sufɛ, Najugu ye Ala minɛ den tiɲɛnen. A ko Namori, a ko Namo, a ko fɛn min i b'a fɔ i bɛ kanga da i ba ye han. A ko ne ba ye mun k'i la? A k'i ni kabi i bɛ bɔ, i ba bɛ ne kɔrɔmatigɛ, n ko man d'a ye, wa a ye diɲɛ kan bɛɛ fɔ n ma. Ɛ a ko fɔra ne ba la sa. A ko o tuma o, ne ba wa e de, i b'i ba fɛ tiɲɛ don, ne fana ye waliden de ye o, o tɛ tiɲɛ ya, ne ye mun k'i ba la, ne dan ye n se de ye. Den tiɲɛnen in t'a dɔn k'a fɔ k'a tɛ ka ɲuman kɛ koyi. Ka d'a kan jogokolontigi t'a yɛrɛ jugu ye abada. Maakɔrɔfɔla t'a dɔn k'ale bɛ kɔrɔfɔli la o. Tiɲɛnikɛla hakili la ale bɛ ka ɲuman kɛ. Nka maa tɔw ta a ɲɛ b'o la koyi, a ko k'olu tɛ ka ɲuman kɛ, nka a ɲɛ t'a yɛrɛ ta la. Wali jogokolo fɔbaga, o t'a yɛrɛ ta ye. Ɛ Najugu tun ye den lankolon ye dɛ. O don tile ma, Najugu Namori k'a ma, a ko sabali, a ko ne bɛ min f'i ye Namori, i sen bɔ i teriw sen na, n'o tɛ walayi ne bɛ furu sa, i teri ninnu ye nafigiw de ye. Namori ye teri sira bɛɛ to yen. Namori kɛra a kelen ye. E ne balimaw, Namori kɛra a kelen na dɛ. Muso jugu ka ko nana juguya Namori ma. Namori ye teriya bila pewu, a tora a kelen na, kelen de b'i sigi a ka da la fo k'a fasa. E ne balimaw, Ala k'an bɛɛ kisi muso jugu ma. Tuma min na n'a ye Namori to a kelen na, Namori ni teri tɛ tuguni, ani sigiɲɔgɔn ɲuman tɛ tuguni. Namori mana bɔ a ka baarakɛyɔrɔ, a kelen de b'a ka tedaga sigi. Ka sɔrɔ fɔlɔ n'a kun nana, teriw bɛ na, u bɛ baro kɛ, u b'u hakili falen ɲɔgɔn na. Ee muso jugu man ɲi dɛ, Ala k'an kisi muso jugu ma. Najugu ni lamu de donna maaw ka du kɔnɔ. A b'u k'u ka badenya tiɲɛ, a b'u k'u ka du duman tiɲɛ. Kuma min na dɔgɔkɛ n'o o nana, o nimɔgɔmuso don n'o ye Dirisa. A ko ne ka maɲɔ musokolo, a ko n'i ma to k'an ka tobili kɛ joona, an bɛ muso kura furu ka fara i kan dɛ. Ja hali o kan'o fɔ. O y'a dabɔ nimɔgɔniya tulonkɛ min kama, o nimisara. Najugu nan'i kan t'a ma, a k'aw mɔgɔlankolon mun b'aw bolo, ntori t'i si a ka fugariya la, fo a tɛ se ka yɛlɛ yiriju la. E ye maalankolon dɔ ye dɛ, e bɛ musoko kuma de fɔ ne ɲɛna, mun se bɛ aw ye, baarakɛden bɛ n bolo wa? Han, ne ma deli nin n'an faso la. E mari masa, e Najugu tun ka jugu koyi. Ɔ juguya in ye diyagoya ye ka d'a kan a ba de k'a ma ko n'i taara cɛlasigi la, i cɛsiri k'i sigi. A ba in ye fa mara cogo min, a y'o de fɔ Najugu ɲɛna. A ko Najugu, i cɛ mara, ne y'i fa mara. I fa ye ko to ne ta la fo ka taa da kaburu kɔnɔ. Najugu, i jija i cɛ ka ko to i ta la. E ye denba jugu filɛ koyi. A y'a denmuso bila ka taa wali duduman ci. Namori ka du tun ka di. Najugu ye Dirisa neni, a y'a lakari, n'o ye Namori dɔgɔkɛ ye, o bi kalan na. Nin don Namori yɛrɛ ye lakɔli karamɔgɔ de ye. A kɛra kelennabila ye. A ye dɔgɔkɛ neni k'a lakari fo dɔgɔkɛ yɛrɛ nimisara. A ko nimɔgɔ, ne m'a dabɔ nin kama, nka ni ne ka kuma y'i tɔɔrɔ, i b'i yafa n ma. O don tilema, Najugu a ye surafana daga sigi. O waati 10 heures de, maaw commencera ka da. A ye surafana daga sigi. N'i bɛ taa ɲama na, i bɛ taa dumuni bɔnnen sɔrɔ ɲama na. Ala k'an kisi muso jugu tɔɔrɔ ma. O don tilema, musokɔrɔba de y'a wele, n'o y'an ba wa, o y'a wele, n'o ye Namoriba ye. A ko: n den, i bɛ hakɛ to, ne b'i deli, i nimɔgɔw de bɛ yan, o bɛ taa lɛkɔli la, i cɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la. Soli ka wuli joona, i ka daraka sigi, u ka daraka dun ka taa baarakɛyɔrɔ la. I ka tilelafana tobi, o ka bɛn midi ma. I ka surafana tobi, o ka bɛn surafana dun waati ma. A ko: hee, ja jɛrɛsi, ee, e ko fɔra ne ye kabi ne ma na koyi. I tɛ n'i dagabilen sigi ne da la yan dɛ. Ne ma da la, ne ɲɛbɔlen t'i den fɛ. O ne ka cɛlasigi, mun bɛ se e ma, e m'i tile kɛ ka ban ha? Ne cɛ cɛ ni ne ka tobili ka di n cɛ ye ka ban, ne mago tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta la koyi. Ne bɛ yan Namori de kama. A ye musokɔrɔba dɔgɔya, a ye waliba dɔgɔya dɛ. E ne balimaw, aw ka waliba dɔgɔya k'an ne mɛn. Musokɔrɔba ko: Alahu akubaru. O don tilema, Namori nana ka bɔ baara yɔrɔ. A nana se Namori ma, a ko: Namori, n'i ma kangari da i ba ye, kabi e b'i sen ta ka taa baarakɛyɔrɔ, i ba bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ ne la yan. I ba bɛ ne neni ka sɔrɔ Ala m'o ye, kira ma ye abada. A ye nkalon jugu ta ka da Namori ba la. A k'i ba bɛ ka ne tɔɔrɔ. A ko i ba ko ne ma ko ne ka wuli sɔgɔma joona fɛ, ko kabi fajiri bɛ seli. Ne hakili la, mɔgɔ bɛ tɔɔrɔ i fa bara de. N'i nana cɛlasigi la de, i kan ka lafiya. Ee, aw ma muso jugu mankan mɛn. Ale nana lafiya de la a cɛlasigi la, ka cɛlakaw tɔɔrɔ. A ko: Namori, ne bi tɛ wuli sɔgɔma joona, ne sini tɛ wuli. Ni ne ma bɔ sunɔgɔ la, ne tɛ wuli. O tuma ne ye sɛ de ye wa, ka wuli sɔgɔmada fɛ kabi 6 heures du matin ko ka tobili kɛ? Ne ma deli k'o kɛ n fa bara wa, ne ba tun tɛ wuli joona. Donc ale ba ye fɛn fɛn k'a ɲɛna, a bɛ k'o de kɛ Namori faso kɔnɔ. O de kama, n'i bɛ muso furu, a furu du kɔnɔ. Muso den furu, muso min b'a cɛ bonya, muso min ye ko to a cɛ ta la. Den min mɔnna o muso sen fɛ, o b'a ba ladege. N'o taara i ka so, o b'i fana bonya dɛ. Mɛ muso min b'a fa kɔli cɛ, cɛ kɔli cɛ, fa ni ba bɛ siɲɛ ta den min ɲɛna, n'i y'o furu ka t'i ka so, i n'a fana bɛ siɲɛ ta don dɔ dɛ. E bolo kabako don, ale bolo kabako tɛ dɛ, ka d'a kan a caman kɛra a ɲɛna. Aa, Namori nana a ba la. A ko n ma, a ko ne ye muso furu e de ye, e bɛ ka ne muso tɔɔrɔ. N ma fara ne muso la. E, a ko: Namori, ne ye mun f'i muso ye? N k'a ka wuli joona dɔrɔn. A ko n na, ne b'a bɛɛ kalama koyi, ne ti foyi fɔ e ye de. N ma dɛ, fɛn min ni mɔgɔ min ma fara ne muso la, walayi, n'i tɛ ne muso fɛ, ne t'i fɛ. E mari masa, n ko nin kuma damadɔ fɔra muso jugu la, ko n'i y'a furu, i b'i sigi ko damadɔ kan. Muso jugu, muso lankolon bɛ buna adamaden, a b'i kɛ dangaden ye, a bɛ dangadenw fana wolo ka d'i ma. N'i ma kunnaja, a bɛ kɛ sababu ye k'i don jahanama. Ala k'an kisi muso jugu tɔɔrɔ ma. Najugu tun ye muso juguba ye. Najugu kɛra bunteni kɔmɔ ye. Namori n'a ba tɛ ɲɔgɔn kan fɔ tugun. Namori n'a dɔgɔkɛ Dirisa tɛ ɲɔgɔn kan fɔ tuguni, k'a sɔrɔ yɛlɛ tun bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, hali t'a dɔn k'a fɔ fa ni ba kelen don. Tulonkɛ kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Dirisa, don dɔ a nan'i ka taa ko n ma ko duwawu kɛ, kɔnkuruba dɔw bɛna kɛ. Ni ne y'o kɔnkuru sɔrɔ dɔrɔn, e ma, walayi, n bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ, n bɛ sɔn ka kɛ minisiri ye. N ma fɛn min n'o kɛra kɛ, n bɛ du in bɛɛ jɔ k'a bɛɛ kɛ villa ye. Najugu y'o mɛn, a yɛlɛla f'a y'a tɛgɛ da ko: hee, ɛ, o tɛ ntori ka yirila yɛlɛ ye. Ɔ, e ka du jɔ yan ka ne cɛ to yan, kɔsɛ tɛ bila ɲɛsen ɲɛ yan koyi, fo ka t'i sɛ i tɛ se ka yan jɔ. Ɛɛ, ne Najugu tile ye na yan. Ɛɛ Ala, maa tɛ bila ne cɛ ɲɛ yan koyi. Ala ka ɲi. Don dɔ, Dirisa, u bɛ bɔ ɔkɔli la ka na sɔgɔma, u taatɔ bɛ mɔni de min kɔrɔlen, nka u dɛsɛra o la. N'u bɛ taa, ba bɛ wari de d'u ma, u bɛ furufuru san k'a dun. U bɛ na ka n'a sɔrɔ tilerafana ma mɔ. U bɛ taa 14h30 ka sɔrɔ tilelafana ma bɔ. U bɛ na wulada fɛ tuguni, daga bɛ sigi u ɲɛna fo fitiri. Tuma dɔw la, o dumuni bɛ taa kɛ ɲama na. Najugu tɛ miiri, a tɛ taasi, a tɛ siran maa ɲɛ. Kuma tɛ kɛ najugu fɛ abada. Don dɔ, musokɔrɔba dusu kasira. Musokɔrɔba ko, ne de tun bɛ du in kɔnɔ. A y'a denkɛ wele, a ko, Namori. A ko, naamu. A ko, n bɛ i deli Ala kama, ne de y'i wolo. Namori, i ka di n ye, nka ne b'a fɛ ka n ka ga ta n yɛrɛ ye ka n denninw nabalo. Namori y'i kun biri, a y'i kun firifiri. A k'e y'i kun firifiri mun na? A ko, ma, a ko tiɲɛ la, ja ne ko man di, e tɛ ne muso fɛ. E na fara muso la sa, ne muso b'a seko la koyi. A k'e muso seko ye nin ye. Namori, a ko dumuni tun bɛ k'anw ka so yan 7 heures, tilelafana tun bɛ dun 12 heures midi pile, surafana bɛ dun fitiri waati. E Namori, e ɲɛ t'i dɔgɔninw na bi fo k'u bɛɛ fasa. Namori wulila k'a ba sigilen to. Muso jugu bɛ ka Namori kɛ dangaden ye dɛ. E n balimaw, Ala k'an kisi muso jugu ma. N'ale bɛ maa kɛ dangaden ye, a b'i bila i woloba la. N'o kɛra, i bɛ dɔɔnin sɔrɔ danga la koyi. Najugu bunteni kɔmɔlama bɛ so kɔnɔ. Musokɔrɔba taara don kumu kɔnɔ, a ye malo bɔ ka na k'a b'a dilan. Najugu nan'i jɔ a la ko hee, a ko tɔ dara kɛnɛ kan bi. Bi de ne y'a dɔn k'i ɲɛbɔlen b'i denkɛ fɛ. Ne ɲɛngoya ni hasidiya de b'i kɔnɔ. Ɔhɔn, subaga musokɔrɔ bilalen, ne tɛ n ka baara la wa? Baarakɛden bɛ ne bolo wa? N tɛ wuli sɔgɔma joona. Ne ma deli min na n fa bara, n t'o kɛ mɔgɔ bara. Ɛɛ, waliba dɔgɔyatɔ filɛ dɛ. Musokɔrɔba ko Alahu akubaru. A ko yɔrɔ min na k'i b'a sɔrɔ i ɲɛbɔlen b'i denkɛ fɛ, ne ma da la, ne tɛ fɛ k'i sen fila kungo k'i da i denkɛ kɔfɛ. Musokɔrɔba ye sabara sen kelen bɔ k'a b'a bugɔ. A Ala, o ni denkɛ Dirisa bolitɔ bɛnna. Dirisa nana don so kɔnɔ, a y'a ba bolo minɛ, a ko, n ma, e b'i buramuso bugɔ mun na? E, musokɔrɔba kasira, a y'i sigi, a dɛsɛra ka kuma in fɔ. E, musokɔrɔba ko, e Ala, Ala, Ala filɛ, Ala, e Ala filɛ koyi. E, maa t'i ɲɛgɛnɛ kɛ sa ka bɔ a la k'i kin. E mari masa Ala. Najugu ko, he Ala, e Ala, ni min ye ne bugɔ, o b'a bolo ɲimi f'a kala. Dirisa ko ko mun kɛra? Najugu yɛrɛ nan'i kan dɔn, e ba n'a t'a ka nafigiya la, a bɛ taa mun na k'a bɛ tobili kɛ? A y'o ba neni yɔrɔ min na, Dirisa girinna ka d'a kan. Musokɔrɔba y'a lajɛ, a ko, n'a sɔrɔ e ba ɲɛbɔlen tɛ i kɔrɔkɛ fɛ, o o tuma muso de don wa? A furulen de don wa? Dirisa y'a Najugu ba dɛbɛ ti a Ala k'a fɔra duguma k'a bugɔ yɛrɛ de fo k'a dalen to. A k'i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ, nka ne ba ti neni. Aa, o don tile ma, e mari masa, Najugu kulela koyi. E Ala n'a kira, u binna n kan, u ye ne fa neni, u ye ne ba neni. E Ala n'a kira, se tɛ ne ye, furujugu de filɛ ka nin se ne ma. Musokɔrɔba n'a den binna n kan. O Ala, ɛ Ala, a bɛ ka jinɛjugu wele, a bɛ wɔkulɔ wele, a bɛ nkalonjugu tigɛ, a b'i kolonkolon duguma, min ma k'a la, a bɛ k'o bɛɛ kɛ. Namori nana waati min na ka na jama korilen sɔrɔ, ko mun kɛra? A Ala, Najugu y'a ka minɛnw cɛ, n bɛ taa. Ee Ala, n b'a fɔ a ye ne bugɔ ani Dirisa, u tɛ ne fɛ tuguni, u bɛ ne ka ne faga. Ha Ala, a bɛ k'i yɛrɛ la sama sama. Ja Ala tɛ sunɔgɔ la. Yanni Namori k'a ɲɛɲini min kɛra, Namori m'a ba ɲininka koyi. Namori sina ka dulɔki bɔ k'i k'a dɔgɔnin kan ten ka na se dɔgɔnin ma. Dɔgɔnin y'i kɔfilɛ, Namori bɛ k'a bugɔ, a y'i sigi. Kɔrɔkɛ nin y'a ci fo k'a dusu suma. Aa, kɔrɔkɛ ye na Dirisa bugɔ. Dirisa tira koyi fo bɛɛ bɛɛ dabali banna. Dirisa ko, ne kɔrɔ, ne tɛ n tɛgɛ kɔrɔta e ma, nka Ala ka tiɲɛ dɛmɛ dɛ. A k'e ɲɛngo den, i maga ko muso la, aw ka balimaya, ne bɛna bɔ ka du in to aw ye. Walahi, n'aw ma fara ne muso la, ne bɛ taa luwanse ta. Ee marimasa, muso jugu fili kɔrɔ dɛ. Jahanama la mara ka di du kɔnɔ ka tɛmɛ muso jugu dɔw kan. Ka d'a kan, a b'i lo jahanama, o ye jahanama ɲɛgan ye. A bɛ diɲɛ fana kɛ jahanama y'i bolo. Jahanama dun ye kelen de ye, i bɛ taa ale kama de ka taa kelen sɔrɔ yen. Nka depuis diɲɛ in kɔnɔ yan, a bɛ jahanama d'i ma, i bɛ tila ka taa sɔrɔ i ɲɛ. Ala k'an kisi muso jugu ma. E Najugu, a kuma k'a fili kɔrɔ dɛ. Min kɛra, min ma kɛ, a y'o bɛɛ de fɔ. A ye nkalon jugu tigɛ, ne fa nɛnina, ne ba nɛnina, u ye ne ci, a y'i cu ne kɔnɔbara kan, u tun bɛna ne faga, i ba n'a jɛra n na. A Ala, Namori dimina f'a b'a bolo kin. A ko a ba ma, a ko, n ba, walayi bilahi, ni ne se tun bɛ ne ye, ne laban bɛ sara k'i bɔ n baya la. Ne y'a dɔn kabini muso in furu kuma, muso in ka ko ma diya e ye. I ko karamɔgɔw y'a f'i ye k'a donna tan, a bɔra tan, ja e de ye ne muso jugu ye. A Ala, musokɔrɔba y'i bolo kɔrɔta ko, ee ne tigi Ala, ee mari masa. Ala de tulo bɛ n na koyi. Ala, e Ala tiɲɛ dɛmɛ. Ala tɛ ji to nɔnɔ kɛnɛ la koyi. A ko Namori, n'a sɔrɔ ne binna i muso kan, Ala k'o tiɲɛ dɛmɛ, nka n'a sɔrɔla n ma bin i kan, a masa Arahamani ɲɛ b'an na. Ne t'i danga dɛ, n bɛ dugawu de k'i ye hali bi, Ala ka hɛrɛ k'i ye. Nka fɛn min don, ɲɛko don, a ti kɔko ye, an bɛɛ b'a ye. O don Najugu dimina fo k'i sute ka t'u ka so. Namori kɛra a tɛ kuma maa si fɛ du kɔnɔ k'u y'ale muso gɛn. Muso gɛnnen ka sɔrɔ a ma gɛn, a taara n'a yɛrɛ ye. Namori teri min b'a ta, Najugu ba b'o nɛni mɔgɔlankolon. N den tɔɔrɔla kabi Najugu taara aw ka so, a tɛ hɛrɛ la, aw b'a tɔɔrɔ, aw ba b'a kan, aw yɛrɛ b'a kan. Hɔn, n'an yɛrɛ tɛ nin furu nɔgɔlen in na, aw furula aw ma, nimisa de b'an na bi. Walayi, ni sɛbɛn ne ye, furu in bɛ bɔ de. Aa marimasa, Najugu y'i pari ka diɲɛ yala damina. Namori nisɔn ka go, a t'a ba fo tuguni, ani dɔgɔnin kuma tɛ fɔ. Musokɔrɔba mana tobili kɛ, Namori b'a ta, a t'a dun. Namori donna dangaden jalamuso nɔfɛ. A fɔra muso min kana furu, ko n'a donna k'a bɛ du ci, o du ci tɔ filɛ dɛ, a bɛ ka k'an bɛɛ ɲɛna. O don tilema, i ko Ala ka ko, teri ɲuman dɔw taara dobili kɛ ka na n'a ye. Najugu nakan kɛra min ye, ko min ka di i ye, o de bɛ kɛ, hali n'i ko i tɛ mɔgɔ min fɛ, o bɛ gɛn ka bɔ du kɔnɔ. Musokɔrɔba tɛ fɛn k'i la tuguni. Musokɔrɔba nana ka na se a den Namori ma, a kasira, i sigi, a ko Namori, e i bɛ yafa ne ma sinji kama, i bɛ yafa ne ma ni ne de kɛra sababu ye k'e muso gɛn ka bɔ du in kɔnɔ. Ala ka na ni muso ɲuman ye, i bɛ yafa n ma Ala kama. Dirisa kɛra du kɔnɔ i ko falatɔ. Najugu nana sisan du kɔnɔ, kabako wulila. O don bɛɛ siranna. Ni Najugu ni Najugu kɛlɛla, ni Namori kɛlɛla, musokɔrɔba kɛra du kɔnɔ fo k'a kɛ banabagatɔ ye. Musokɔrɔba tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ ye tuguni, hali a tɛ farinya ka na gada la. Tuma dɔ la, musojugu nin b'i sigi ka yɛlɛ, a ko ne bɛ ye dɛ, Ala, aa ne ba ko ma dɛ, ko ni ne ye ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye, k'u bɛ basijalan k'a la. Basijalan tɛ kɛ ne ɲɛ la yan dɛ. Ɛɛ marimasa, aw ka ko kibaru filɛ dɛ. I ko Ala ka ko, Dirisa a ka composition kuma sera, a bɛna kɔnkuru dɔ kɛ. A ko Namori, ne b'a fɛ ka kɔnkuru dɔ kɛ, duwawu kɛ n ye. Ni n ye kɔnkuru in sɔrɔ, n bɛ tila ka étude dɔ kɛ, n'o kɛra n bɛ pilasi ba sɔrɔ. Namori yɛlɛla, a ko ne ka duwawu kɛ e ye, ne ka duwawu bɛ minɛ e ma, ne bɛ ne bonya, e bɛ ne dɔn, est ce que e bɛ ne muso bugɔ? E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i ye min kɛ, n'i ni duwawu ka kan, i b'o dɔn koyi. Musokɔrɔba k'a denkɛ ma, n'a sɔrɔ danga de b'i kɔ Dirisa, Ala kana kɔnkuru in diya i la koyi, nka ni duwawu b'i kɔ, Ala ka kɔnkuru in diya i la. Kɔrɔba y'o duwawu kɛ waati min na, a ko ni ne ka den duwawu de b'i kɔ Dirisa, Ala ka kɔnkuru diya i la, nka ni danga de b'i kɔ, yarabi Ala kan'i latɛmɛ dɛ. Najugu bolila ka taa se dugu alimami ma o don, ko Maliki. A ko Maliki, a ko naamu. He Ala, a ko ne bɛ furu jugu de la bi, ne nimɔgɔkɛ a bɛ ne kɔnturu la ani ne buramuso. Ɔ ne nimɔgɔkɛ bɛna kɔnkuru dɔ kɛ, n'a y'o sɔrɔ a bɛna kalan dɔ kɛ, a bɛ kɛ ɲɛmɔgɔ ye, a bɛna ne cɛ mara ka ne mara. O tɛ kɛ ne Najugu ɲɛna dɛ. Ne nana i ka n dɛmɛ an ka baara kɛ k'a ka kalan bɛɛ tiɲɛ. Aa o don tile ma, o alimamintɔ ko n y'a mɛn, n sɔnna. U ye baara jugu kɛ. A y'o baara jugu kɛ Dirisa koliji la. Alimami ko n'i ye nin k'a koliji la, n'a y'i ko nin na, harijɛgɛ bɛ nagasi, a b'a gɛn ka bɔ kalan yɛrɛ la fo ka taa sa, a tɛ kɛ fɛn ye. Jaa musokɔrɔba dakɔnɔ duwawu ka bon ni karamɔgɔkɛ ni alimami ka nasi ye. O don tile ma, Dirisa taara ka taa kɔnkuru in kɛ. A bɛ taa, a nana, a ko Najugu, a ko naamu. A ko duwawu kɛ n ye dɛ, n bɛna taa kɔnkuru la, ni Ala ye nɔgɔya kɛ. Najugu y'i da bere bɔ a la, a ko yarabi a ma, n'a e kɛ nin ye kɔnkuru in sɔrɔ, fo n'a sɔrɔ i ma ne Najugu tɔɲɔ, n'o sen jɛla o bolo jɛla, Ala kana kɔnkuru in diya i la. Ala a ye nin de fɔ a nimɔgɔkɛ ye. Dirisa ni ɲɛji bɔra, a taara kɔnkuru in kɛ. Kabi kɔnkuru yɛrɛ ma ban fɔlɔ, u ye Dirisa tɔgɔ wele k'ale de fɔlɔ gaɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛ. Bɛɛ kabakoyara, ɛ f'u ye mérite d'a ma. Dirisa nisɔndiyalen nana, a donna so kɔnɔ yɔrɔ min na, a nana se a ba ma, ko n ma, walayi n pasera, papiye filɛ nin ye. Musokɔrɔba ko Alahu akubaru, Ala, e Ala filɛ, e jɔ n ka jɔko fila seli Ala ye koyi. A ko Najugu Najugu ko mun kɛra? Ee, a ko i ka duwawu minɛna koyi. A ko walayi, n ye gagné ko i ma papiye ye n bolo, u ye mérite yɛrɛ di yan. A ko e Ala n'a kɛra, ne ni mɔgɔ kɛ, walayi n ye dusu de don i kɔnɔ koyi. Ni ne tun ma nin fɔ, i ti kalan kɛ. He Ala, a tɛna ka dɔn kɛ ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman ja, a bi dɔn na, a bi kasi la a ɲi jukɔrɔ. Muso jugu fili kɔrɔ, a bolila ka don ɲɛgɛn na. A ko ne taara alimami bara k'an ka nin baara jugu k'a la k'a kana pase. A filɛ ka pase nin ye, a bɛna kɛ minisiri ye sa. N'a kɛra o ye ka ne mara, ka ne cɛ mara, o tɛ kɛ du in kɔnɔ yan. N'a ma ɲɛ min kɔ, a tɔ bɛ fɔ a kɔ. Walahi, hali ni ne Najugu, ne latafɛn ni n ka fini bɛɛ bɛ taa karamɔgɔw bolo, n bɛ nin mɔgɔkɛ dabali fo k'a faga. Ee marimasa, yala nin bɛ se ka kɛ wa? O kabakoya ye minɛ wa? Kana kabakoya dɛ, e de t'a kɛ, nka a ti kɛ, o ye nkalon ye. Hali sini bunu adamaden bɛ kojugu kɛ. Ko min ka bon e hakili ma, maaninfin b'a kɛ. Kojugu da tɛ saya ye wa? Hadamaden y'a ɲɔgɔnko dɔ k'a fa, kuma banna dɛ. O don tilema, Najugu a taara se alimami ma. A ko alimami, n'an ma baara jugu dɔ wɛrɛ kɛ, a man ɲi dɛ. Walahi, ayi, a gagnéna koyi. Ne ni mɔgɔkɛ in dun, ne y'a tɔɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la, ne b'a dɔn ne ma ɲuman k'a la. N'a kɛra ɲɛmɔgɔ ye dɛ, a bɛ n'i venger k'a ta juru sara ne ni n cɛ la. Laban na, a b'anw gɛn ka bɔ so kɔnɔ. O don, Namori bɛ du kɔnɔ, a kɛlen maalankolon ye. Namori kɛlen bɛ sagamɔnɛ ye, a dabɔ juru bɛ Najugu bolo, a muso bolo. A kɛlen bɛ wulu y'a bolo, n'a ko maa min minɛ, Namori b'o tigi kɛlɛ. O don, Namori teriya banna a bolo, sigiɲɔgɔnya ɲuman banna a bolo. Najugu ni maa minnu ka di, Namori n'olu de ka di. Najugu ni maa minnu man di, Namori n'olu man di. O don, Dirisa a y'a ka kalan kɔntine. Alimami ye baara jugu wɛrɛ kɛ tuguni. Alimami min bɛ dugu yɛrɛ la seli, Najugu taara o de bila ko k'ale ni mɔgɔkɛ baara. U ye baara filanan kɛ. Ala y'a kɛ, Dirisa taara a ka kɔnkuru kɛ, o pasera. A fɔra ko Dirisa bɛna nommé ka kɛ minisiri de ye. O kuma nana du kɔnɔ waati min na, a Ala, musokɔrɔba bɔra k'i jɔ ka mariba yaasa dɔn. A ye filenkolo ta, a ye dɔn kɛ, a ye mariba yaasa dɔn, a ye Ala fo, a ye kira fo, a ye maakɔrɔbaw fo. E Ala n'a kira, musokɔrɔba bɛ kasi la. Ala ka hɛrɛ k'anw ka du ye. Musokɔrɔba ye nin ne fɔ dɛ. Najugu bolila ka don so kɔnɔ, a kasira. He, a ko ne Najugu, ne ta tiɲɛna. Maa ni minisiri ye kelen ye, minisiri bɛ se ka ne ni n cɛ bɛ halaki. He Ala n'a kira, jaa ne cɛ bɛ minisiri, ne cɛ bɛ ekɔli min na, olu ka ɲɛmɔgɔba, minisiriba, o de bɛna k'a dɔgɔnin ye. Ee Ala n'a kira, nin tɛ se ka kɛ ne Najugu ɲɛna yan. Anw k'an kun siɲɛ ni mɔgɔkɛ in ye, o tɛ se ka kɛ dɛ. Nka ne Najugu kɔni, ne lafini de bɛ ban. N'o tɛ, baara jugu kɔni, n b'a kɛ fo ka taa faga. N ye n kali de. Ee marimasa, juguya fili kɔrɔ dɛ. Aw ka nin muso jugu sugu lajɛ maaw ka du kɔnɔ. A dondon ni muse lamu de donna, a donna ka na badenyaw fara, ka sinjiw fara. A ye kabila ci, a y'a cɛ ni maa tɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na. A b'a yɛrɛ wele k'ale ye muso ɲuman ye. Mun bɛ ni muso in ni jahanama cɛ ni saya tɛ? Walahi, nin bɛ taa jahanama dɛ. Jahanama labɛnnen dɔ ka ni muso suguw kɔnɔ. An bɛ ka Najugu min ka mana bɔ, aw minnu tulo bɛ n na, a caman b'an caman ka duw kɔnɔ bi. Ɛ, nin mana in kɔnɔ, n'a bɛ ka bɔ, dɔ hakili bɛ muso dɔ ye ko walayi, Mali min bɛ ka mana min bɔ, i b'a fɔ k'a kan bɛ karisa ma. Nka anw kan tɛ maa ma dɛ, anw ta ye baro ye k'aw baro. Dirisa kɛra minisiri ye. Dirisa kɛlen minisiri ye, yann'a ka na dugu kɔnɔ, a ye Ala minɛ, a ye woro bɔ muso nɔfɛ, o lajɔlen kun don a bolo, a kɔnɔma don. Dirisa bɛ na don min na, a ye wagane fa fini na complet 40, a ye muso fɛnw k'a kɔnɔ ka 100 000 kɔnte k'o d'a kan, k'o ye ale nimɔgɔmuso ta ye. Najugu, a kɔrɔkɛ jugu min ye a minɛ ko juguya kɛ, a ye valisi fa fini na ka 100 000 fana bila o ɲɛ. A yɛrɛ muso fana min kɔnɔma don a ye, o y'a sɔrɔ a ye woro bɔ, a y'o ɲɔgɔn d'o fana ma. A y'a ba fana ta ɲɔgɔn di. Dirisa bɛna don min na dugu kɔnɔ, mɔbili 7 de nana, 3 bi kɔfɛ, 3 bɛ cɛma, camancɛ ta a yɛrɛ b'o kɔnɔ. Dirisa nana don k'i jɔ, denmisɛn cini faama fo a nɔrɔ bɛ tigɛ. Jeliw kulela dɛ. Ee, nanga ma ni dɔ jaabi fili kɔrɔ. Ee, Dirisa nana, musokɔrɔba ka sɛgɛn ma kɛ fu ye. O O don Namori yɛrɛ bɛ maa minnu bonya k'a ka patɔrɔnbaw, olu de bɛ k'u kun biri o don Dirisa tɛmɛtɔ. Namori dɔgɔnin ye, Namori kun jiginna a malo la. Dirisa m'i ta sara maa la dɛ. Jeliw kumana, funɛw kumana, musokɔrɔba bɔra k'i dɔn. Ee Ala, Ala filɛ koyi. Ee Ala, duwawu k'anw ka du ye, Ala k'an ka du sabati. Kabi Dirisa donna da fɛ, Najugu sinna k'i pan ka ten. Cɛkolon nana, ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ duman, walayi a ye tɛgɛrɛ fɔ n ka dɔn kɛ. Ne cɛ nana, a kɛra minisiri ye. Ee Dirisa filɛ nin ye, ne t'i to duguba kɔnɔ musow bolo dɛ, walayi u t'i ta ne ɲɛna. I tɛ taa tuguni koyi, i bɛ siya de su in na. Yɔrɔ n ye so labɛn o. A Ala, nimɔgɔninya tulonkɛ min kabi Ala k'a da, a ma deli k'a kɛ, a y'o kɛ o don. Dirisa tun tɛ Najugu ɲin ye, nka kabi Dirisa kɛra faama ye don min, Najugu ye yɛlɛ daminɛ. A yɛlɛla, a bɛ nimɔgɔninya tulonkɛ k'a kɛ, a b'i don, a b'i pan ka puruti, a bɛ Dirisa ɲininkali kɛ la. A ko n ye sɛ faga, a ye sɛ dumannin tobi, bɛɛ dabali banna Najugu la. O don a girinna ka da musokɔrɔba kan, n buramuso, fɛn min ne cɛ nana, ne cɛ tɛ taa koyi, muso wɛrɛ tɛ di koyi. A donna ta, a bɔra ta, Dirisa yɛrɛ dabali banna Najugu la koyi. Jaa nafigi nɛn yɛlɛma ka di. Nafigi b'i to yɛlɛ la, a nɛnkun bɛ yɛlɛma, a b'i to baro la, a bɛ kuma yɛlɛma, e tɛ bɔ a kalama, a b'a yɛrɛ ka sɛgɛrɛ dɔn. Nin bɛɛ tun bɛ Najugu la. Nafigi tun don, ɲɛngo tun don, maajugu tun don. Ni nin fɛn saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la, foyi t'i ni jahanama cɛ ni saya tɛ. Najugu tun ye mɔjugu ye o don tile ma. Dirisa nana k'u ka du ci k'a jɔ. A ye misiw san, ka so san, ka fali san, ka fali wotoro san, ka saridaba san, k'a kɔrɔkɛ ka so ci k'o jɔ, k'a ba ka so ci k'o jɔ. A ye wagandɛfa fini di Najugu ma ani 100,000. A ko ne ni mɔgɔ, e de y'anw ka du muso fɔlɔ, anw ka du hɛrɛ de filɛ bolo, duwawu kɛ n ye. Najugu ko walayi ni mɔgɔ kɛ, ne bɛ duwawu la ye don o don, denmisɛnninya de don, kan'a lajɛ. Hali ne tun bɛ minnu fɔ e ye kɛ, ne tun b'a dab'a kama ka dusu de don i kɔnɔ. A tɛ nin ye kalan kɛ wa? Han, ɔ o de don, n'o tɛ walayi, walayi ko ka di ne ye koyi. Ne ma deli ka juguman ŋaniya ni Ala de ɲɛ bɛ ne Najugu ŋaniya la. A bɛ ka fɛn min fɔ a da kɔnɔ, min bɛ dusukun na, o tɛ kelen ye abada. O don tile ma, Dirisa seginna ka taa duguba kɔnɔ, minisiri seginna ka taa duguba kɔnɔ, ani tɔgɔ tagara. Ala ni malo bolo, Namori kun bugulen de tora, hali a tɛ se k'i kun kɔrɔta. Najugu bolila ka taa so kɔnɔ, a kasira. A ko Namori, walayi bilahi, nin tɔ bɛ kɛ ne kɔ de, malo b'i ne ka ne fa bi. Namori ma se ka kuma. Wari min dira a ma dɛ, a ye Ala minɛ ka boli n'o wari di. A taara se alimami ma, a ko alimami, an ye baara fɛn fɛn kɛ Dirisa la, a si ma ɲɛ. A minisirilama nana, a ye kabako de lamaga. N ye dɔn kɛ bi ka sɔrɔ n nisɔngoyalen don, n yɛlɛla bi ka sɔrɔ n bɛ kasi la n kɔnɔ. Walahi ne cɛ malola bi, ne cɛ ka patɔrɔnbaw de birilen don u sen ka Dirisa kɔrɔ. Dirisa a m'a ta sara n na dɛ, a m'a ta sara maa si la. O maloya ti bɛn ne ma. Ni ne kɔni bɛ to du in kɔnɔ, Dirisa bɛ sa dɛ. A ye wari di yan o alimami, sisan an k'a baara, a ka faga, a kana na yan yɛrɛ de. Alimami k'o tɛ baasi ye, an bɛ baara jugu k'a la, nka o telima bɛ maa min bolo, n b'i c'o ma. Taa kadɔkulu la, kadɔ kɔrɔ bɛ kadɔkulu la, i y'a faamu? A ko n y'a mɛn. A ko n'i taara, baarakɛlan b'a bolo, ale bɛ nkorongofin minɛ k'a baara k'a d'i ma. Wulufin, ne fana alimami b'o baara yan, a tɛ se ka taa fan si, an b'a faga. Najugu taara fo kadɔkulu la ka taa se kadɔ kɔrɔ ma. Cɛkɔrɔba don. A ko kadɔ kɔrɔ, a ko naamu. A ko n nana n'i bɛ se ko la. A ko n bɛ se fɛn bɛɛ la fo ɲuman. E, a ko cogo di? A k'e nakun ye jumɛn ye? A ko n bɛ fɛ i ka maa dɔ de faga n ye. A ko ni ne ye min fɔ, n'i y'o di, n b'o di. I b'o fɔ n ye kɛ na siramugu di yan, i ka woro di yan, i ka misitura di yan. Najugu ko wari bɛ bɔ mun ma, a y'o fɔ. Najugu y'o wari di. A ko Najugu, b'a fɛ ka jɔn faga? A k'o ka nɔgɔn, n b'a fɛ ka nimɔgɔkɛ de faga, n cɛ dɔgɔnin. Ala nana se de k'o ye k'o kɛ faamaba ye. N'o nana du kɔnɔ, jama b'o nɔfɛ, tɔgɔ duman bɛɛ b'o de la. O ti ɲɛ koyi, n bɛ fɛ an k'a faga de. O ko baasi tɛ. Kadɔ kɔrɔ wulila ka don kuru la. A taara gorongo ɲɛnama minɛ, n'o ye bida sa kunkoloba in, n'a tulo fara ka bon, n'a ka ca ɛndiw bara. Ani sa nana ka daga kura dayɛlɛ ka sa bila a kɔnɔ, ka taa don daga kɔnɔ. Sa ye bunu adamaden kan fɔ daga kɔnɔ. Ɛɛ, a k'i bɛna ne fa. A ko Namori ka finikɔrɔ dɔ b'i bolo? A ko awɔ. Najugu y'o bɔ k'o di, a y'o bila sa kan k'o ni sa tobi daga jala kɔnɔ. Sa kulera ka kule ka adamaden kan fɔ fo ka sa sisi. Ja, baara jugu ye tiɲɛ ye. Kadɔkɔrɔ ye sa mugu bɔ. A ko nin sa mugu minɛ, i ka taa n'a ye. Ni fiɲɛ bɛ ka ci kɔrɔn fɛ, i ka sa in mugu bila, a bɛ taa minisiri in kama, a bɛ taa Dirisa kama, a bɛ taa kangari da ye. N'a y'a sen jɔ a faso la don o don, a kaburu bɛ se o don. Ee, mari masa, nin ye juguman ye, juguman tɛ tiɲɛ ye, walahi nkalon don. Baara jugu ye tiɲɛ. A ye dɔw ka masaya tiɲɛ, a ye dɔw ka denko tiɲɛ, a ye dɔw ka harijɛgɛko tiɲɛ. Baara jugu ye dɔw fa, a ye dɔw to kasara la. Juguman de ka nɔgɔ buna adamaden bolo ni ɲuman ye. An b'a fɔ Ala k'an don diɲɛlatigɛ in donna ɲuman n'a bɔda ɲuman de fɛ. Ala k'an kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. O don tilema, Dirisa a b'a ka minisiriya la, a kɔntannen don, tɔgɔ b'a la, bɛɛ ko Dirisa. Namori mana na, a ala folikɛlaw bɛna Dirisa dugawu kɛ. Namori kɛra komi i n'a fɔ n'i ye dununkɔrɔ su ji la k'a jɔ. A malola, musokɔrɔba fari foni na. Dirisa muso bɛ tobili kɛ, bɛɛ bɛ dumuni kɛ ka fa. O don tilema, kadɔkɔrɔ a ye samugu ta k'a di Najugu ma. A ko na ni nin ye, ni fiɲɛ cira ka taa, n'i ye nin kɛ, n ye n kali, n'a sen donna dugu kɔnɔ, a tɛ taa, a bɛ sa o la, a kaburu bɛ segin. Ne kadɔkɔrɔ don. Najugu n'o baarajugu seginna. A nana se alimami ma. Alimami fana ko o ka nɔgɔ. Alimami ye Ala minɛ ka denmisɛnninw sara ka wari d'u ma k'u ka wulufinma dɔ faga. U ye wali wulufinma faga ka na n'a kunkolo ye. Alimami ye wulu kunkolo bila daga kɔnɔ ka kasange siri a la k'a wurudi. Wulu kunkolo kumana daga kɔnɔ. A ye Dirisa ka fini meleke wulu kunkolo la. A k'i y'a sumusumu. A ko n ye Dirisa kasa ta. Ko wa n'a donna dugu in na don o don, gelekɔrɔ y'a fa. O fana mugu dira Najugu ma. Najugu ye Dirisa yɛrɛ, minisiri nana wari min d'a ma, a y'o wari de ta ka t'o kɛ k'a fagafɛn dilan, minisiri fagalifɛn dilan. Najugu ni baarajugu sigilen n'a nisɔndiyalen bɛɛ. Mama, o ye Dirisa ka kɔɲɔmuso, o kɔnɔma don, o dalenba don Najugu la. Jaa, Najugu bɛ k'a cɛ fagalifɛn na, a t'o kalama. I ko Ala ka ko, Dirisa bɛ ereyɔn na. Don dɔ, fiɲɛ cira ka taa kɔrɔn fɛ dɔɔni. Najugu sinna ka samugu in dɔɔni ta ten: i jɔ n ka nin kɔrɔbɔ k'a lajɛ. A y'o fiyɛ yɔrɔ min na, Ala, fiɲɛ ni samugu taara. Dirisa sigilen bɛ fo tubabu jamana kan. Dirisa ɲɛ bɛ sa natɔ la, a bɛ ka jama cɛ fara ka na. A kelen bɛɛ de ye sa in ye. Maa o maa bɛ sali kɔnɔ, maa si ma sa ye. Minisiri ja tigɛra, a wulila, a wulila fo a bolila. U y'a minɛ de. Dirisa, mun kɛra? Dirisa, mun kɛra? A ko sa filɛ, sa filɛ. Bɛɛ ko ɛ, kori nin ye gansan ye, denmisɛnnin don. E ka boli ta, denmisɛnnin don. K'a sɔrɔ Dirisa y'a ye, a m'a mɛn dɛ, a y'a ye dɛ. Baara jugu fili kɔrɔ dɛ. O kɛra waati min na, jama ye u ye Dirisa minɛ ko mun kɛra? A ko ɛ, a ko ne ɲɛ bɛ sa la. Bɛɛ yɛlɛla. Maaw ko Dirisa sabali sa, sa bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn yan? Sa in nan'i jɔ minisiri la, Dirisa la. A ko Dirisa, ne bilara ka n'i kama, n b'i faga de. Ne cir'i ma, ne tɛ n kɔ don i la abada, n b'i faga dɛ. Daɲa, n'i sen don gerekɔrɔ don o don, i bɛ sa o don. Wa ne cir'i kama de, ne ye samuso de ye, ne b'i faga. N nana kangari da i ye, i si tɔ kɛ, i sen kana jɔ i faso la. N'i sen jɔra i faso la don o don, i si banna. Ɛ, Dirisa dabali banna. Sokɔnɔmɔgɔw ko e, nin tɛ gansan ye, nin bɛ se ka kɛ cogo di? Ɛ, birokɔnɔmɔgɔw ko sa bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn? A tɛ taa minisiri in lajɛ, kɔrɔ a kunkolo ma tiɲɛ, i b'a sɔrɔ a hakili tiɲɛna. Bɛɛ dabali banna. Ɔ, nka baara jugu ye tiɲɛ ye koyi, maaw kan ka da la. Nka Dirisa y'a ye dɛ. U segintɔ ka na, jidenkɛ dɔ bɛ tulonkɛ la. A ko ee, a ko jama, ne bɛ jiden tulonkɛ la, tɔgɔtigi dɔ lolo bitɔ filɛ, denmisɛnnin ncinin, a bɛna to janfa la, a bɛna sa sahala tɛ mɛn. E mari masa koyi. Aa, o kɛra waati min, minisiri a tɛmɛna jidenkɛ in na. Kalannaw don, u tɛ da maa ka kuma la. A ko ni sisan sa ko ko ne kana taa. Ɛ, kɛrɛfɛmɔgɔw ko sa bɛ bɔ min sa, kan'o fɔ sa minisiri. Dɔw ko k'an ka taa lajɛ, denmisɛnnin don, i b'a sɔrɔ Ala ye hɛrɛ k'a ye, a ja de bɛ ka tigɛ, a ma se k'a kun de. Ɛ, mari ma sa koyi, Ala filɛ. Dirisa y'i jɔ, a ko ne tonso bɛ n faso la, ne bɛ taa koyi. A ye fini caman san tuguni ka wari d'a kan. Maa o maa bɛ so kɔnɔ, a ye bɛɛ ka fini san, a n'a kɔrɔkɛ. Ani wari nana, ani mɔbili ni wari nana don min na du kɔnɔ, muso juguba in, n'o ye najugu ye, a ye tɛgɛrɛ fɔ ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman. Ee, ne cɛ nana koyi. A b'i dɔn kɛ, a b'i pan k'i puruti, a b'i fili Dirisa kan fo maaw dabali bɛ ban. A kɛra ko kabi Ala k'a da, Dirisa ka d'a ye. Kabi Ala k'a da, a tun ma deli ka yɛlɛ cɛnin fɛ ni o waati tɛ, ka d'a kan Ala ye hɛrɛ di Dirisa ma. Najugu bɛ yɛlɛ la hɛrɛ de nɔfɛ, a tɛ yɛlɛ la Dirisa nɔfɛ, nka a bɛ yɛlɛ la, joli b'a ɲin jukɔrɔ. Dirisa k'a ma ko ne chéri, a k'i ɲɛnafin kun bɛ n na. Ɛ, a ko ne chéri, e ɲɛnafin kun bɛ ne la? Ɔhɔn, ni ɲɛnafin, ne ɲɛnafin kun t'i la dɛ, e kun tɛ musow de bolo ye han, e mago bɛ ne najugu la de. A Allah, Namori yɛrɛ sigilen bi ka yɛlɛ. Namori t'a dɔn k'a muso bɛ k'a dɔgɔnin faga. Dirisa nana ka wariba ta ka di najugu ma, ka wariba d'a yɛrɛ furumuso ma. A y'a furumuso tɛgɛ ta ko ayiwa, i hakili to, a y'aw hakili to ɲɔgɔn na. A nana se a ba ma, a ye duwawu k'a ba ye, a ye wari d'a ba ma, a ye fini d'a ba ma. Bɛɛ ko Dirisa ye hɔrɔn ye. Najugu a bɛ yɛlɛ la, a ye tobili dumani kɛ, a nisɔndiyalen bɛ fo a bɛ dɔnkilinin da: i jɔ n ka te wuli ka di n cɛ ma. Bɛɛ dabali banna najugu la. Fiɲɛ wulila waati min na, najugu donna so kɔnɔ, a ye wulu kunkolo mugu ta, a ye sa mugu ta, a y'a funfun. A k'aw ye ciden ye, a ye nimɔgɔkɛ faga. A ye sa mugu ni wulu kunkolo mugu sɛri waati min na, wulu kasikan ni gorongo kasikan de bɔra. Najugu nan'i sigi ko ko ma kɛ. Dirisa teriw nana a bara sufɛ, u bɛ baro la, baro diyalenba. Dirisa n'a ka kɔɲɔmuso bɛ maa fila baro la. Teriw ko Dirisa, an bɛna taa, su kɔrɔbayara. O don najugu yɛrɛ sigilen bɛ f'a bɛ fifala kɛ k'a nimɔgɔkɛ fifa. Bɛɛ dabali banna. O don tilema, minisiri a bɛna taa teriw bila, a taara teriw bilasira. Ale kɛra minisiri ye, nka a m'i fisaya teri kɔrɔ si ma. Ni garidiw ko k'u bɛ tugu, a ko ayi, a ye to yan, ne teriw de ye nin, denmisɛn teriw don. A taara ka taa terikɛ bila. A bɛ segin waati min ka don bulon kɔnɔ, sa kasikan bɔra, sa y'i wele k'a sen na, a k'a bɛ kule. A sinna ka wulu ɲɛkisɛ bilenman fila ye ten f'a bɛ yɛlɛku dibi la. Wulu sinna k'a kin ten a bolokɔni na, sa fana y'a kin. Sa k'a ma, a ko ne ma kangari da ye k'e kana na wa, ne y'i faga, ne taara dɛ. Wulu fana k'a ma, ne bilara k'i fa de, mun na e nan'i faso la? E nan'i kaburu bɔgɔ de ɲini. Ne kunkolo de bilara daga kɔnɔ k'i ka fini don ne la, ko ne k'i kasa sumusumu, ko ne n'i ka taa lahara ɲɔgɔn fɛ wa. Dirisa, ne y'i faga, muso de ye ne bila ko ne k'i fa wa, ne ye n ka baara kɛ, ne taara. Wulu kumana tan de, Dirisa kulela de, sa baga ani wulu y'a ki. A ko wulu ye n ki, sa ye n ki. Bɛɛ girinna ka na bulon kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ. Maa si ma sa ye, maa si ma wulu ye, wulu dondɔ ma ye, sa dondɔ ma ye. Maaw ko o bɛ se ka kɛ, nka Dirisa bɔra ka bin, hadamadenw ɲɛ bɛ jelisu bɔtɔ la a bolokɔni n'a sen na. E, maaw ko a kabako dɔ de nin kɛra de. U ye Dirisa ta ka n'a da, bɛɛ bɛ kuli. Aa, Dirisa, najugu yɛrɛ kasira k'i bɔ k'i bin. Ee, ne ta tiɲɛna, ne cɛ. Ee, Ala n'a kira. Ee, Ala, najugu sabali, kasi dabila, mɔgɔ juguw bɛ ne cɛ kɔ. Ee, Ala n'a kira, Dirisa ye hɔrɔn ye, ni Dirisa sara, ne bɛ sa koyi. Ee, a ye kaburu fila sen. Dirisa yɛrɛ sabali tellement najugu kɔrɔtalen don a sali la ko ka kaburu fila sen. Muso jugu fili kɔrɔ dɛ, walidu cibaga fili kɔrɔ, sinji duman farabaga fili kɔrɔ, kabila ɲuman cibaga fili kɔrɔ dɛ. Ee, jahanama dunge de filɛ nin ye ta. Nin jugu ye muso juguba ye, Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma. O don tile ma, najugu Dirisa a bɛ dalen maaw bolo, musokɔrɔba bɛ kasi, Dirisa ka kɔɲɔmuso bɛ kasi, Namori bɛ kasi, najugu yɛrɛ bɛ yɛlɛ la. N'a donna so kɔnɔ, a bɛ yɛlɛ, nka n'a bɔra jama la, a bɛ kasi. A bɛ ka foronto k'a ɲɛkisɛ kɔnɔ walasa a ɲɛji ka bɔ, maaw kana fɔ a ma diya ye. N'a donna so kɔnɔ, a bɛ yɛlɛ, a b'a fɔ i jɔ n ka foronto kɛ ɲɛ la, ni ma kasi, maaw n'a fɔ k'a diyara n ye. E, muso jugu fili kɔrɔ, a bɛ ka waliden fa, a bɛ ka Dirisa bila ka taa kiyama. Dirisa yɛrɛ ɲɛ b'a la, garidiw bɛ yen, u ye dɔgɔtɔrɔw wele su kɔnɔ. Dirisa y'a dɔn ale bɛna sa tigi, ale tɛ se ka bɔ bana in na. Ɛ, a ko a ye ɲɛma, a ye ɲɛma. Ɛ Ala, u mana fura fɛn fɛn kɛ jolida in na, joli finman de bɛ ka bɔ Dirisa sen n'a bolo kɔnɔ. Wulu ye yɔrɔ min k'i, joli finman bɛ bɔ la ye. Sa ye yɔrɔ min k'i, joli finman bɛ bɔ yen. Ala ni baara juguya sababu ye. Jɔn ye nin baara jugu in kɛ? Kadɔkɔrɔ ani dugu alimami. Ee Dirisa, a dalen bɛ saya ni balo cɛ. Dirisa nana ye ale ti bɔ bana la. A ba bi kasi, dugu bɛɛ bi kasi, bɛɛ ko Dirisa ye hɔrɔn ye. E Ala, Ala, Dirisa bolo fila ɲuman bɔ a kɔ. Ala, Dirisa kisi mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. Najugu yɛrɛ bi kasi. E Ala, ne cɛ, e Ala n'a kira, e mɔgɔ jugu bɛ ne cɛ kɔ. E Dirisa ye hɔrɔn ye. E Ala, Dirisa, walayi, kaburu fila sen, ne bɛ taa n da Dirisa kɔrɔ. Ala ni Dirisa. Najugu kɔrɔtɔlen don. Dɔ k'a ma ko Najugu, nin ye mun kuma ye? A sara fɔlɔ. A ko ɔ ayi, bana min b'a la kɛ, n ma siran sa wa? N ja wulila dɛ, n balimamuso ma siran koyi. Walayi, Najugu ma siran. A ŋaniya ye kaburuko in de ye, a ŋaniya ye waliden faali de ye dɛ. Fɛn min b'a kɔnɔ, a da bɛ k'o de fɔ, a tɛ ka bɔ a kalama. Dirisa ɲɛ b'a la, ale tɛna bɔ bana in na. A ko e Najugu bɛ min? Najugu bɛ min? A ko n filɛ. A bɛ kasi, nunji bɛ bɔ, daji bɛ bɔ. E, a ko Najugu, i tɛgɛ duma. Najugu y'i tɛgɛ de. E, a ko Najugu, i bɛ yafa ne ma Ala n'a kira kama. Ne ni mɔgɔmuso ɲuman de y'i ye koyi. Najugu, sarati min bɛ ne ni Ala cɛ, a sera. Najugu ko kan'o fɔ sa Dirisa, walayi foyi tɛ k'i la Dirisa. E Dirisa, kan'o fɔ. E, a ko Najugu, sarati min bɛ ne ni Ala cɛ, a sera. Ne Dirisa bɛna taa n da, n bɛ yafa ɲini i fɛ. Denmisɛnninya la, n y'i kɔrɔfɔ, n y'i bugɔ don dɔ. E, yafa n ma Ala kama. Ne Dirisa tɛ bɔ bi la. Sarati min bɛ ne ni Ala cɛ, a sera. A k'i janto n ba la, i janto n furumuso la, i k'i janto du la. Najugu, n ye du kalifa i la. Najugu boyi Ala. A ye Najugu tɛgɛ minɛ, muso jugu tɛgɛ minɛ ka da a disi la, a bɛ yafa deli. Nka Dirisa y'a dɔn nin don ale bɛ ka faga. Muso min bɛ k'a faga, a y'a dɔn a satɔ. Ala n'a ka hɔrɔnya ka bon, a ma muso in tɔgɔ fɔ maa ye. A ye yafa deli a satɔ k'a bolo da a disi la. Dirisa tun ye hɔrɔn ye. A y'a ba bolo minɛ, a ye yafa deli a ba fɛ. A y'a furumuso tɛgɛ minɛ, a ye yafa deli. A y'a kɔrɔkɛ tɛgɛ minɛ, a ko Namori. A ye bɛɛ lajɛlen tɛgɛ ta ka Najugu tɛgɛ da bɛɛ tɛgɛ kan. A k'a ye duwawu kɛ ne Dirisa ye, ne yɛrɛ bɛ duwawu k'aw ye. Ala ye sarati min da ne ni aw cɛ, sarati nin dafara. Ne Dirisa bɛna taa n da koyi. Ala tɛ sini yira ne la abada, ne ka waati sera. Nin fɔra ne ye, a mɛnna, n ma da a la. Nka jɔn tɛ taa k'i da kan don. Ne ma jigin maa la koyi. Ala de y'a latigɛ ko ne Dirisa bɛ sa bi. Ne bɛ yafa aw bɛɛ lajɛlen ma, aw ka yafa ne ma. A ye duwawu kɛ ne Dirisa ye koyi. Namori, i bɛ yafa n ma, n kɔrɔkɛ ɲuman. Kɔrɔkɛ kasira, nunji bɛ bɔ, daji fo maaw ko Namori sabali. Ee, ko Namori bɛ yɛrɛ yɛrɛ kuru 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 kuru. Minisiri y'i to yafa deli la, ale de tɔgɔ ye Dirisa. Najugu tɛgɛ b'a bolo, a kɛlen bɛ k'a da a disi la. E n'a yafa n ma, n'a yafa n ma, Najugu yafa n ma. Ala, Dirisa ye diɲɛ to dɛ. A ye minisiri faga, joli bɔra fo k'a ban, kunbɛla ma sɔrɔ jeli la abada. O don maa min sara maa la, bɛɛ bɛ kasi, bɛɛ bɛ kule, fo mɔgɔw b'u tigɛ k'u fili. Ala, a kɛra su kolen, nka a kɛra komi dugu jɛra. Dugutigi bɛ kasi, dugudenw bɛ kasi. E dɔ ko na duman tɛmɛ daga la abada koyi. Dirisa taacogo de filɛ. E kabako koyi Ala. E Dirisa taacogo de filɛ, kabako filɛ nin ye Ala koyi. E Dirisa man ka taa tan. Najugu yɛrɛ kasira. A ye Najugu minɛ, a bɛna a yɛrɛ faga. A taara ka t'i kunkolo sigi bɔgɔso kun, ne n yɛrɛ faga. He Ala n'a kira, Dirisa wala e taara ka ne to. A y'a diya mɔgɔ ko Dirisa, Najugu sabali sa. N'u y'a minɛ ka taa bila so kɔnɔ, n'a y'i sigi, a bɛ yɛlɛ kata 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 fo a b'i sɛmɛ. Ha, a ko Dirisa hakili la k'a bɛ ne dɔn wa? Dirisa tɛ ne dɔn. Ni Dirisa tun bɛ ko dɔn, a b'a dɔn k'a fɔ ne de y'a faga. He Ala, ja alimami se baara la koyi, ja k'a dɔn k'a bɛ se baara la. Ne de ye Dirisa faga. Ɛ, nka n'i ye n jɔ ka yɛlɛ, maaw tɛ sɔmi na wa? Maaw bɛ sɔmi o, fo n ka kasi maaw nɔfɛ de. Ɛ, ne ko n ka forontomugunin bɛ min, n k'a kɛ ɲɛdingɛ kɔnɔ. Ɛ, muso jugu fili kɔrɔ koyi. Bɛɛ bɛ kasi. O dugu jɛra, alimami min ye faali kɛ, ko alimami nana i jɔ su kunna, a k'a ye duwawu k'a ye. Dirisa tun ye denmisɛn ɲuman ye koyi. Wajulukɛla min tun bɛ su kunna o don, alimami min ye wulu baara, Najugu taara ka t'o ka wari tɔ d'a ma. Ko karamɔgɔkɛ, i ka baara ɲɛna. A y'a minɛ ka bila a kun. U ye Dirisa suko kɛ, bɛɛ bɛ kasi ni Dirisa ye. Namori kɛra fo ka farigan bila a la. An ka musokɔrɔba ɲuman, n'o y'a ba ye, n ba wa, o ko ko ne Ala. Ni maa tun b'e ɲininka saya la, e tun ka ne ta i ka Dirisa to. E Dirisa ye denmisɛn ye. Dirisa ka kɔɲɔmuso, maaw siranna a kɔnɔ kana tila a la, a bɛ kasi dɔrɔn. Sukolaw bɛ kasi, teriw bɛ kasi, sigiɲɔgɔnw bɛ kasi, bɛɛ bɛ kasi ni Dirisa ye. Dirisa tun ye hɔrɔn ye. O don tilema, Dirisa, u y'a suko kɛ ka ban. A suko kɛlen ka ban, jinɛdentigi nana ka tulonkɛ kɛ. A ko Gerekɔrɔkaw, ko dɔ kɛra aw ka dugu kɔnɔ, saya balilen dɔ kɛra yan. Maaw t'a dɔn saya in kɛra cogo min, ne b'a dɔn. Ne bɛna saya in cogo fɔ aw ye. Muso jugu dɔ de bɛ yen, o de ye Dirisa faga. N bɛna a ɲɛfɔ. Jinɛ tulonkɛla dɔ bolila ka na ko Najugu, Namori, aw sigilen bɛ. Jinɛ tulonkɛkɛla ko ko Dirisa fagabaga, k'ale bɛna a ɲɛfɔ, ko muso de y'a faga. Najugu kɔnɔbara ko balawu, a jatigɛra. Bɛɛ bolila ka na. Jinɛtigi bɛ tulonkɛ la, jinɛden tulonkɛ la. A ko ne tɛmɛtɔ, ne ni minisiri dɔ bɛ na, a bɛ na. Ne ka jinɛw ko n ma ko minisiri nin, ko n'a sen donna a faso la, a suko bɛ kɛ. Nka maa kalannenw don, u tɛ da ko la. Nka ne ka jinɛw ko n ma ko mɔgɔ min ye minisiri in faga, k'olu bɛna a tigi fɔ ne ye, k'a tigi bɛ dugu in na. Ka bɔ o kɛra, Najugu kɔnɔ bolila, musojugu kɔnɔ wuruku warakara, a jatigɛra ko he, nin mana fɔ dɔrɔn, ne sara, ne tɔgɔ tiɲɛna. He, nin bɛ se ka fɔ cogo di? Jinɛdentigi bɛ tulonkɛ la, maaw bɛ yen. Najugu ye ala minɛ ka patɔrɔli kɛ sokɔnɔminɛnw na ka tabilo la ka kule: a ye na, a ye na, taa minɛna du la. Ee, n'i y'a mɛn i b'i jɔ ko jinɛden lajɛ, taa de t'i ka so la. N'i ye taa bila wulu ku la k'a ka nɔnɔ min, a tɛ se ka nɔnɔ min, a b'a ku de jɔrɔ dɛ. Maaw bolila ka bɔ jinɛdentigi yɔrɔ. U bɛna waati min na, tasuma minɛna Dirisa ninnu ka so la. Maaw ye ji kɛ k'a faga. Najugu ko walayi, nin tɛ mɔgɔ si nɔ ye, jinɛdentigi de nɔ don. A ka jinɛw de ye tasuma minɛ nin na. Walayi, hali a ka nin gɛn ka taa ka bɔ yan, an dusu kasilen don. A bɛna manamanakan fɔ k'a sɔrɔ a jɔrɔlen don, a tɔgɔ de kana fɔ. Bɛɛ jɔrɔla. Nka minɛn minnu jenina, ala ni sigiɲɔgɔn ɲumanw, Dirisa teriw, u ye bɛnni de fa malo ni ɲɔ la ani fini ka na d'u ma. Ala ni Dirisa hɔrɔn ma. Jinɛdentigi ko sisan ko walahi, ale kɔni, fo ale ka fɛɛrɛ kɛ ka Najugu de lebu, ale b'a dɔn. Dugutigi ko ko tulonkɛ kana k'ale bara. Nka dugutigi, kɔdimi dɔ b'a la. Najugu taara se dugutigi ma, a ko dugutigi, i m'a ye i dusu kasilen don, i denkɛ sara, n'o ye Dirisa ye. Jinɛdentigi bɛna maaw bila ɲɔgɔn na. I m'a ye a ko k'a bɛ kuma dɔrɔn, taa minɛ an ka so la. Dugutigi k'o ye tiɲɛ ye. A ye ci bila ka jinɛdentigi wele. A ko jinɛtigi, e bɛna mun kɛ ne ka dugu la yan? Jinɛ tulonkɛ, a tɛ kɛ yan dɛ. A ko dugutigi, n b'i deli ala kama. A ko abada. Ɛ, a ko mun na n t'a kɛ? A ko o tɛ kɛ yan, an dusu kasilen don. A ko dugutigi, kɔdimi dɔ bɛ la, a bɛ san 40 bɔ, n b'o furakɛ. Aa, dugutigi nisɔndiyara. Ɔ, a ko tulonkɛ kɛ su in na. Ni su in na bɔra, o y'a bannen. I y'a mɛn? A ko unhun. O dugujɛ, jinɛdentigi ye tulonkɛ daminɛ. A ko Namori bɛ min? O nana kɛnɛ kan. A ye musokɔrɔba Nba Hawa wele, o nana. Dirisa ka kɔɲɔmuso nana. Najugu ja tora ka tigɛ. Ala, a taara se alimami. A ko alimami, n'an ma fɛɛrɛ tigɛ a ɲɛna, an bɛna malo dɛ. Ee, alimami ko ne yɛrɛ ta jɔrɔ bɛ n na, jinɛdentigi da kana se ne tɔgɔ ma dɛ. Jinɛdentigi ye tulonkɛ daminɛ. A ko Namori bɛ yan, o y'a yɛrɛ yira. A ko Dirisa bɛ yan, o y'a yɛrɛ yira. Bɛɛ y'i yɛrɛ yira. A ko Najugu dun? A ko Najugu bɛ so. U taara Najugu wele. Najugu nan'i jɔ f'a bɛ yɛrɛ yɛrɛ kurukuru. A ko ne ka jinɛw ko n ma ko Dirisa fagara. Kadɔ kɛrɔ min bɛ kadɔ kulu la ani alimami min bɛ yan, olu de jɛra ka Dirisa faga. Jɔn ye Dirisa fa? Najugu de ye Dirisa fa. Jama ko hoo ala. Najugu sina ka kule jama la, jama ye wo ci. Bɛɛ y'a dɔn Najugu bɛ nin kɛwale in kɛ. Bɛɛ dara kuma in na. Dirisa ka kɔɲɔmuso kulela. A ko na Najugu, e sɔnna ka ne cɛ fa. Ala, musokɔrɔba an ba Hawa, a sen dɛsɛra ka tagama. A nana i dulon Najugu la. A ko Najugu, na e na wala e ne den kelen fa, na e ne den kelen faga, na e Najugu, e ne den faga. Ko e ala, ni musokɔrɔba bɛ kasi, a buramuso bɛ kasi, dugu bɛɛ bɛ kasi. Jinɛden ye gundo bɔ Najugu ka woro ɲɛma. Najugu malolen fili kɔrɔ dɛ. Kabi jinɛden ye Najugu tɔgɔ fɔ waati min na, ee marimasa, bɛɛ kulera ni Najugu ye. Musokɔrɔba b'i dulon a sen na: na e ye ne den faga Najugu, Najugu i ni ce, Najugu, e Najugu i ni baraji, Najugu. Dirisa muso, o y'i puru a sen ko e Najugu i ni ce, e Najugu, e ye ne cɛ faga. A kɛra ɲugutɔ fɛ ye jama la. Namori yɛrɛ y'i sigi fo k'a ɲɛkuru bɛɛ bonya. Namori, a jɔrɔla, a hamina. E, a ko ne ba ye nin fɔ. Ne ba kun y'a fɔ n ye ko ne kana Najugu furu koyi. Najugu ko goyara bɛɛ ye suko ni dugujɛ cɛ. Musokɔrɔba ja tigɛra, musokɔrɔba sarila ka bɔ ka bɛn, a jigi tigɛ kojugu, fiɲɛ tigɛra a la. U ye musokɔrɔba ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la, n'o ye namu ɛ n'o ye Dirisa ba, minisiri ba. A bɛ k'a fɔ na na wala e Najugu wala na e Najugu wala e ne den faga Najugu, Najugu wala Najugu wala e Najugu e ne den faga Najugu ni ce, Najugu i ni ce. Musokɔrɔba tora k'o fɔ Ala ni jatigɛ bolo. Musokɔrɔba si a sara k'a sɔnjuru tigɛ a kɔnɔ, jigitigɛ ni jatigɛ. Ala n'a siranna Najugu ɲɛ, a den faga cogo jatigɛ bolo. U ye musokɔrɔba ta ka don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Musokɔrɔba ni Najugu tɔgɔ taara i da lahara. Minisiri muso, a ka kɔɲɔmuso min kun kɔnɔma don, o fana tora ka kule koyi. E Dirisa taara i da, n'a ye ne cɛ faga. E na wala na e Najugu wala Najugu i ni ce, i ni baraji Najugu. O ja bɛ to ka tigɛ, o bɛ ka kule. O fana kɔnɔma sarala ka bin. U y'o fana ta k'u bɛ taa n'o ye dɔgɔtɔrɔso la. O dontɔ y'i kun kɔrɔta k'a buramuso su dalen lajɛ, o fana ye diɲɛ to koyi, o fana y'i da ka sa dɛ. Dirisa ka kɔɲɔmuso fana sara Ala ni jatigɛ bolo. A sara ni Najugu tɔgɔ de ye, musojugu tɔgɔ de ye. Na wala na e Najugu wala na e Najugu e ne cɛ fa Najugu, Najugu i ni ce, i ni baraji. E diɲɛ ti so ye koyi Najugu, Najugu e ye nin kɛ anw na. Dirisa ka kɔɲɔmuso y'i to k'o fɔ, a kɔnɔma sara yen. Ɔ, buramuso kɔrɔba sara, Dirisa muso sara, Dirisa yɛrɛ taar'i da. E na muso jugu fili kɔrɔ. Namori kɛra ko suraka jakuma, a ɲɛ coronnen don, i b'a fɔ ko fa donna a la. Hali Namori t'a dɔn a bɛ fɛn min kɛ. A tora a kelen na. Musojugu ye du ci, a ye Namori to a kelen na. U ye ninnu suko kɛ waati min na, bɛɛ ye Najugu ye k'a to yen dugu kɔnɔ. Najugu bolila ka taa se kɔmandan ma. A ko kɔmandan, nin bɛ kɛ waati min? Kɔmandan ko tile don. A ko kɔmandan, a ko naamu. E Ala, a ko kɔmandan, barika Ala ye koyi. Kɔmandan, jidenkɛ ye ne kasa goya dɛ. A k'e tɛ ne da, a k'e ye jɔn ye? A ko ne de ye Najugu ye, minisiri nimɔgɔmuso. A ko e Ala, minisiri ɲuman in, a kɔrɔkɛ muso de tɛ yen? A ko ɔhɔn. E Ala, a sara denmisɛnninya la. Ɔ, Najugu kasira, a ye duloki bɔ k'a bɛ tafe bɔ. Ɛ, kɔmandan ko mun de kɛ mɛ? A ko ne bɛɛ fili kɔrɔ dɛ. Jiden dɔ nana an dusu kasilen ka na nkalon da ne la ko ne de ye n terikɛ n nimɔgɔkɛ faga, minisiri faga dɛ, ko ne ye baara jugu kɛ. O jatigɛ ye ne buramuso faga, o jatigɛ ye ne kan sinamuso faga. Jidenkɛ ye ne kɛ ɲuguntɔfɛn ye. Hali ne cɛ mago tɛ n na tuguni. Ne cɛ bɛ siran ɲɛ. Ni ne yɛlɛnna ka n da sanfɛ, ne cɛ bɛ jigin dugu ma. Ne cɛ siranna ɲɛ, ne kɛra ɲuguntɔfɛn ye, se tɛ ɲɛ, dabali tɛ ɲɛ. E jidenkɛ, a ye nkalon nana. Jidenkɛ ye ne nɔgɔ dɛ. Komanda, ne nana n jigi sɛmɛ i la. Komandan ko o bɛ se ka kɛ cogo di? Maa b'a fɔ maa ma k'i ye maa fa ka to i tɛgɛ maa ye wa? Komandan y'a ka garidi fila bila ka taa jidenkɛ minɛ ka na n'a ye, ka dugumaw wele. Bɛɛ nana. A ko jidenkɛ, a ko naamu. Najugu, Najugu nana. A ko alimami, o nana. Ayiwa jidenkɛ ko segin i ka kuma kan, ko mun kɛra? Jidenkɛ ko, a ko monsieur le commandant, nin Najugu in de ye baara jugu kɛ kadɔw bara, ka tila ka baara jugu kɛ alimami bara. Sa bɔra kadɔw bara, wulufin kunkolo bɔra alimami bara. O wulu o n'o sa de ye Dirisa faga. Ni muso jugu nin, o de wulila ka taa wari bɔ k'a b'a nimɔgɔkɛ faga. Fagabaga ye nin de ye koyi. Najugu kulera tuguni k'i bolo d'a kun. Ee Ala, ne tɔgɔ tiɲɛna bi n'an kan. Jaa fantanjo tɛ kɛlɛ la, se tɛ ne Najugu ye, ne bɛ Ala bolo. Ee jidenkɛ ye ne tɔgɔ tiɲɛ, n y'a di Ala ma, n y'a di kira ma. Jaa se tɛ fantan ye koyi. Ala, a ye nkalon da n na, n y'a yira Ala la koyi. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ, n y'a yira Ala la. E muso jugu mankan filɛ, a bɛ k'i kala a sɔn kan. Jaa Ala tulo bɛ ko la. O don tile ma, komandan ko nin tɛ baasi ye, foyi tɛ yen, sɛrɛ tɛ fɛn min na. A ko jidentigi, a ko naamu. A ko na yan. O nana. A ko si jumɛn ye sɛrɛ ye? A ko ne ka jinɛw. Ɔ, komandan ko anw bɛ ko minɛ ni sɛrɛya de ye. Ni sɛrɛ b'i bolo min b'a yira ko Najugu y'a kɛ, an bɛ Najugu minɛ sisan. I sɛrɛw bɔ ka yira. Ɛ, a ko ne sɛrɛ ye jinɛw de. Ɔ, komandan ko jinɛw bɔ ka yira an na kɛ. I bɛ jinɛw bɔ ka yira, o olu de y'i seere ye. N'i ma jinɛw bɔ k'o yira, fo ka t'i sa, san 20 kaso n b'i don a la. Aa, o don, o san 20 kaso. Jidenkɛ siranna. Jidenkɛ y'a dɔn ale tɛ se ka jinɛw labɔ k'o yira maaw la, o se t'ale ye. Jinɛw de y'a fɔ ale ye, nka o ma nkalon tigɛ dɛ, tiɲɛ don. Jidenkɛ kabakoyara, a ko kɔmandan, n'i bɛ min kɛ ne ye, i b'o kɛ, ne tɛ se ka jiden jinɛ yira. Nka Najugu ye kojugukɛla ye dɛ, Najugu de ye baara jugu kɛ. A y'o fɔ waati min, kɔmandan ko garidiw ma, a ye nin nkalontigɛla in minɛ. U ye jidenkɛ ci busan ɲɛ 100, u y'o de k'a la ka pepe d'a kan ka taa don kaso kɔnɔ. A ko jidenkɛ ma ko su fila min bɔra, e de ka su don. I ye nkalon tigɛ ka da Najugu la, o jigitigɛ y'a buramuso faga, o jigitigɛ y'a kansinamuso faga. E ye nkalontigɛla de ye. Jinɛw ye mun f'i ye? Munna i ma se k'i ka jinɛw labɔ k'o yira? U ye jidenkɛ ka jidenya minɛnw bila a la k'a ka jama yɛrɛkɛ ka taa yɛrɛ bila kaso kɔnɔ. Kɔmandan ko dugumaw ma, ni n y'a mɛn ko maa o maa ye yɛlɛla Najugu la k'a ye maa faa kɛ, n b'i don kaso la. A ko Namori, n'i bolila Najugu ɲɛ don o don, walima k'a fɔ k'i b'a furu sa, n b'i minɛ. Nin bɛ kɛ waati min, buna hadamadenw bɛ siran kɔmandan ɲɛ. N'a fɔra kɔmandan bɛ n'i ka so, da de bɛ dutigi ye sunɔgɔta ye. O don Najugu a kɛra bujɛni kɔmɛ ye, a fariyara. Namori kɛra ko suraka wulu, du cilen don. Cɛkɔrɔba ɲuman dɔ de ye Namori ye, Namori hinɛ y'o minɛ. O den dɔ bɛ yen ko Naɲuman, o ye Naɲuman ta ka na di Namori ma ka sigiɲɔgɔnw nasigi. Ja, Naɲuman ye hɔrɔn ye dɛ. O bɛna don min na du kɔnɔ, Najugu bɛ ka basi bɔrɔtɔ, basi bilen bɔra ka bin a bolo ka ci. A ye kɔgɔ ta k'a bɛna kɛ na la, kɔgɔ bɛɛ kɛra na la, a ɲinɛ maa ma b'a kalama. Kabaw furula ka don du kɔnɔ. Ni Namori bɛ don o ka so kɔnɔ, Namori b'i dogo, a ja bɛ tigɛ. Nka n'a bɛ si Najugu bara, a bɛ t'i sigi kabi lansara, a bɛ siran Najugu ɲɛ. Naɲuman n'a ye dukɔnɔmara bɛɛ furan, n'a sera Najugu ka yɔrɔ la, a b'a fɔ nafigi den, ka na n ka yɔrɔ furan dɛ. Naɲuman jiginna, a y'a jiginni fɛn fɛn dira ma, a y'a bɛɛ di Najugu ma. Najugu y'a minɛ. Nka Najugu jiginna don min na, a ko Naɲuman ma ko n'a ka denkundi kɛra o ɲɛna, a ma yafa o ye, n'o ye malokisɛ kelen bila da, Ala k'a k'a sata ye. A sinamuso taara, Naɲuman ka sinamuso taara denkundi kɛ a faso de la. Najugu ka denkundi bannen, a nana. Najugu sɔrɔla minisiri fagara ka wari min to a bolo, o muso ka wari min maralen b'a bolo, ko a ko n'i ye kojugu kɛ, ko n'i taara Maka, ko n'i ye yafa deli, ko Ala bɛ yafa i ma. Najugu taara o wari don avion billet la k'ale bɛ taa yafa deli Maka. Bɛɛ dabali banna. Najugu taara yɔrɔnin kelen ka don avion kɔnɔ, kab'u sera Maka dugukolo kan, Najugu ɲɛ fila fiyenna. Ee, maa tɔw bɛ duwawu la k'u sera Maka, Najugu bɛ kasi la, a bɛ dɔgɔyalima la. Maliyɛnw bɛ bila yɔrɔ min na, ni Najugu taara ka taa bila yen, a bilalen, a ko ɔ n'a ma ɲɛ, ne kɔni ɲɛ tɛ ko la. Sini maa dɔw bɛ gidi, o dɔ bɛ taa n tɛgɛ da alikaba kan, n bɛ taa yafa deli Ala fɛ. Sɔgɔma mɔgɔw wulitɔ, Najugu ko k'a bɛ wuli, a sen fila murukura ka bɔ a kɔrɔ k'a kɛ ko nanbara. Ee, a ko ne ye mun kɛ Ala la sa? E dabali jugu bɛ ne nɔfɛ, baara jugu bɛ ne Najugu nɔfɛ. Han, n ye mun kɛ Ala la? A ko k'a b'i si ka taa. Cɛkɔrɔba dɔ k'a ma ko heyi, nin ye Ala ka kangaridakan de ye, e ye kafiri de ye, i tɛ silamɛ ye dɛ. Munna Ala banna e la Makan dugukolo kan? I ni jurumuba de nana k'i bɛ don Makan dugukolo kan. Masa Rahamani ye i ɲɛ fila minɛ k'i tɛ ale ka Makan ye. Kira bangera dugu min na, k'i tɛ yen ye, i tɛ alikaba ye dɛ. I nana bila so kɔnɔ, i ko ko f'i ka t'i ɲɛ da alikaba kan, hali n'i m'a ye k'i b'i tɛgɛ maga a la. Ala y'i sen fila b'i kɔrɔ. E t'a dɔn k'a fɔ n'i ko k'i bɛ taa, Ala b'i fa. Kana taga dɛ, daɲa Ala ma sɔn i ka hiji ma. Najugu jatigɛra. Hijiden bɛɛ taara hiji, u ye min na ye, u ye Mutalifa ye, u ye Arafa ye, u ye Madina ye. Hijidenw bɛɛ nisɔndiyara. Najugu taara cogo min, a sigilen tora ten. Hiji kɛra a sigilen ɲɛna ka ban, a ma hiji, a ma foyi. Ani nɛnini bɛ ɲɔgɔn na, ani fa nɛni bɛ ɲɔgɔn na, Najugu ni ba nɛni bɛ ɲɔgɔn na, ani haramu wari de nana hiji Maka. U seginna don min na, u y'a cɛ k'a bila avion kɔnɔ ko ka segin. Kabi avion bɔra Maka dugukolo kan, Najugu ɲɛ fila nana, a sen nana. Aa, hijikɛla tɔw bɛ t'u ka maaw kunbɛn ni duwawu, Najugu ni ba nɛni, fa nɛni bɛ ka jigin ka bɔ avion na. Naɲuman de ye ne dabali, sigiɲɔgɔn jugu, walayi bilayi, n y'a yira Ala la, n y'a yira kira la. Allah, ale bɛ ka Ala min fɔ, a ye Ala dusu kasi. A bɛ ka kira min fɔ, a ye kira janfa. O duwawu bɛ, o kalikan bɛ taa min? Najugu nana don a faso kɔnɔ, a cɛlaso kɔnɔ waati min na, a bɛ nɛni na, Namori ja tigɛra. O bɛ kɛ don min, i ko Ala ka ko, Ala de ka teli koyi. Didenkɛ y'i to didenso kɔnɔ. A ko n ma deli ka nin ɲɔgɔn ye. N y'a mɛn yan ko Najugu taara ko Ala ma alikaba yira a la. I b'a sɔrɔ danga b'a kɔ. Jidenkɛ sinna ka dondoli minɛ ten, a ye kirisi kɛ dondoli la. A ko taa Najugu kin kinyɔrɔ fila, a kin a sinbara la, a kin a sentɛgɛ kɔnɔ, i k'a kɛ ɲugutɔfɛn ye. Dondoli panna ka na se Najugu sigilen ma, a den b'a kɛrɛfɛ. A ye Najugu cɔki. Najugu ko ala den, dondoli ye n kin sin na. A ye dulɔki bɔ, dondoli y'a kɛ a sen na, a tora kule la. Dondoli tagara, Najugu bɔra ka bin. Maaw nana Najugu ta k'a lasigi. Awa ala den, a bɛ ka kule. Yanni wula cɛ di, buntɛni ye yɔrɔ min kɛ, dondoli ye yɔrɔ min kin, ji salasala de tun bɛ ka bɔ yen. Najugu si fankelen de fununa. Tile 7 bɛ dafa, ji salasala bɛ bɔ a kɔnɔ fo ka taa si fankelen tigɛ ka bɔ a la. Naɲuman bɛ du kɔnɔ, a bɛ Najugu bonya, a b'a kɔrɔ fura, a bɛ fɛn bɛɛ k'a ye. Ala, nka Najugu tɛ maa si fɛ n'a yɛrɛ kun t'a n'a den. Banajugu bɛ ka k'a la, Najugu kasa de bɛ ka bɔ. Ala nan'i to a ka masaya la, Najugu a ye lajɛlikɛla dɔ wele k'o kɔnɔ. O nana, a ko lajɛli kɛ dɛ, bana min bɛ na n'a bɛ kɛnɛya. O ye lajɛli kɛ, o y'i kun firifiri. O ko Najugu, a ko naamu. A k'e ni jɔn delila ka kɛlɛ? A a ko fo n'a kɛra jinɛdenkɛ dɔ, a k'o bɛ kaso la, a k'o de y'i bon. A k'i tɛ bɔ nin na koyi, i bɛ sa de, walahi. I mɛlɛnba tɔ ye dɔgɔkun kelen. A ko k'a bɛ hali wari d'o ma. O wulila ka taa. Najugu ja tigɛra. A y'i miiri, ne bɛna sa ka bɔ dugukolo in kan. Ɛ Ala, ja ne tɛ sa ten o. N'a ma ɲɛ ne kɔni bɛ sa, n bɛ du bɛɛ fa da, an bɛɛ bɛ taa kiyama ɲɔgɔn fɛ. Ee, Najugu fili kɔrɔ. O don y'a sɔrɔ a sinamuso, n'o ye Naɲuman ye, n'o ye tobili kɛ, o bɛna gɛrɛ a la. O bɛ Najugu, n'i surunyana Najugu ka so la, a kasa de b'i kunbɛn. A ɲɛnama kasa de bɔra i ko wulutoli, i ko falisu kasa, k'a kɛ ɲigintɔfɛn ye. Najugu y'i t'o la, a ye baara jugu ɲini, n'o ye tali fɛn dɔ ɲini ka na min bɛ maaw fa. Ka d'a kan an ka fɔlɔ maaw fagali telima, ni min tɛ se dabali la, o bɛ se kɛnkɔnɔ de la k'a k'i kɔnɔ k'i fa. O de tun ka ca fɔlɔ. A y'o mugu dɔ ɲini ka na. A ko ni Naɲuman ye tobili kɛ ka na bi, n'a ye dumuni di ko n k'a tila, n b'a tila, n bɛ furamugu in k'a kɔnɔ. Ni n ye furamugu in k'a kɔnɔ, maa o maa y'a dɔn, a bɛɛ bɛ sa. Nka ne kɔni ni n den kelen min bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, ne den tɛ sa dɛ, o bɛ to n kɔrɔ yan. I ko Ala ka ko, Naɲuman a ye tobili kɛ. A ye tobili kɛ waati min na, Najugu kasa bɔlen, a nana ka na tobili in di Najugu ma. A ye kini sigi ka na sigi. Najugu ko a kɔngɔ kɔni tɛ ne la bi, nka ne bɛ dɔɔnin bɔ k'o bila, n bɛ o dun. Ɔ ɛ ɛ Naɲuman, ɛ taa nin ci kɛ dɛ. A ye Naɲuman ci, sinamuso taara o ci la. A ye dumuni bɛɛ bɔ k'a bɛɛ kɛ tisaba kelen, ka fitinin dɔrɔn bɔ k'o to a yɛrɛ kɔrɔ. A ye kɛnkɔnɔmugu k'a la k'a lamaga. A ko ɔ Naɲuman, i b'i jija dɛ, aw n'i denw de, aw bɛɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ bi. Ɔ ne ka lagarenin bɛ to n kɛrɛfɛ yan sa. Ɔ o kɔni o bɛ ne kɛrɛfɛ, i y'a mɛn? Ɔ Naɲuman k'o tɛ baasi ye. A dalen bɛ ka yɛlɛ. Ɛ, a ma fɔ ko ne bɛ sa wa? Ne tɛ sa ten dɛ, walahi. Naɲuman ko bɛ ban, Namori ko bɛ ban, u denw bɛɛ bɛ sa bi, ne kelen den de bɛ to, nin den kelen in kɛni de bɛ to. O don Namori bɔra baarakɛyɔrɔ ka na, se foyi tɛ Namori ye. Naɲuman ye dumuni sigi, u bɛn'u tɛgɛ ko k'u bɛ dumuni kɛ. Jaa, kabi Najugu fitinin, muso jugu in fitinin, a kɔrɔkɛ saba, olu de wulila ka taa diɲɛ kɔnɔ ka taa fɛn ɲini. San 20 ni kɔ, u ma ye, fo dɔw ko k'u sara. O kɔrɔkɛ saba jaw ma sa, Ala ma tunga jaw la fiyewu. U ye kilo 1700 de tagama kalo kelen dɔɔnin kɔnɔ ka na u faso la. U ko ko n'olu ma hɛrɛ sɔrɔ tunga la, u bɛna sa u faso la. Ja, Ala tulo bɛ ko la. Olu saba nalen, Najugu ba ye marabaya sa de dɔn. Ni fiɲɛ bɔra min, fiɲɛ duman e, ne denw nana koyi. Dugu bɛɛ bɔra. Aa, ko Najugu kɔrɔw nana. Ɔ Najugu yɛrɛ ko Naɲuman ma: Naɲuman, ɔ aw kana na kunu dɛ, n bɛna n da ka sunɔgɔ dɔɔni, sunɔgɔnin bɛ n na. A bɛ to k'i tulo mada, n'a sɔrɔla ale cɛ ni a sinamuso ye dumuni in kɛ, u ni ma karanga, u bɛna sa. Ee, muso jugu fili kɔrɔ. Waati min na Najugu n'a ye Ala minɛ ka nin baara jugu in kɛ walasa sinamuso ninnu ni ma karankan, a cɛ sa kan a ka se k'o mɛn, parce que a fɔra k'ale tɛ bɔ a la, ale dun tɛ fɛ ka sa ten, fo du bɛɛ de ka sa. A kɔrɔkɛ saba min bɔra diɲɛ kɔnɔ, ni Ala ma hɛrɛ k'olu fana ye, Musojugu den kan'i jigi da hɛrɛ kan tunga la, Ala t'a d'i ma. Najugu kɔrɔ saba minnu nana, Najugu ba nisɔndiyara. He Ala n'a kira, ne dɔgɔw nana, walayi. O don y'a sɔrɔ hali tilelafana tobilen tɛ yen. O ko midi tɛmɛna. Ɔ, i ɲɛ b'a la, Najugu sinamuso ye mɔgɔ ye dɛ, a ye denmisɛnnin de ci. Najugu ba ye denmisɛnnin dɔ ci ko taa Najugu bara, n'u ye tobili kɛ, u ka dumuni dɔ di ka na, ko Najugu kɔrɔw nana. I k'a fɔ Najugu ye ko ɔ, k'a man kɛnɛ cogo cogo, kɔrɔw kɔni nana dɛ. A kɔrɔkɛ saba min bɛ yen, fo an hakili la k'u sara, ja u bɛɛ nana. Kɔrɔkɛ ninnu ɲɛ gannen de nana, foyi t'u bolo, sabara bɛɛ fara faralen don, u finnen don k'u kun ɲagasa i ko fatɔ. Ala ma hɛrɛ foyi d'olu ma diɲɛ kɔnɔ. Ala y'a kɛ, o ciden fana nana ka n'a sɔrɔ Naɲuman sigilen don. O ciden nana k'a sɔrɔ Namori sigilen don. O ciden nana k'a sɔrɔ Naɲuman den sigilen don, u bɛna dumuni kɛ. O nana, o ko Najugu, Najugu. Naɲuman ko na yan. Ɛ, o denni ko ko e ko Najugu dun? Naɲuman ko ayi, Najugu bɛ sunɔgɔ la, a man kɛnɛ. N'a kɛ ni min don, a ɲɛfɔ. O ciden ko Naɲuman ma, Naɲuman, walayi, Najugu kɔrɔkɛ saba min taara diɲɛ kɔnɔ kɛ, fo an hakili la k'u sara kɛ, o saba bɛɛ de nana. Naɲuman ko e Ala, tari ni hɛrɛ taara koyi, walayi, ni Najugu ye nin mɛn, nin bɛ diya Najugu ye. Ɔ, ko mun kɛra? Ɔ, ciden ko ɔ, Najugu ba ko ko n ka n'a fɔ ko ni dumuni b'aw bolo, k'a k'a di ka taa. Ɔ, ko n'a y'o dumuni di ka taa, k'o bɛ diya u ye. Ko ne tɛ ko dumuni tobilen t'olu bolo fɔlɔ. Ala ni Naɲuman kɔnɔna ka di. Dumuni min n'a n'a cɛ n'a denw bɛna dun dɛ, a ye dumuni in bɛɛ de ta k'a da ciden kun. A ko taa ni nin dumuni in ye, ni nin dumuni in taara, i ka taa di an ba ma, k'a k'a d'an kɔrɔkɛ ma, k'an yɛrɛ bɛ tila ka na foli la. A ko Namori, a ko Namori, a k'i bɛ yafa n ma dɛ, sɛnɛjalan dɔ bɛ yan, an b'o tobi sisan, an b'o dun. Nin ye hɛrɛ dan ye dɛ. Najugu kɔrɔkɛ saba nalen, e Ala, Naɲuman nisɔndiyara. Naɲuman y'a ta kɛ ni ŋaniya ɲumanya de ye. O den, o denni min nana dumuni ta, o fana nisɔndiyalen ni dumuniba de taara ka taa di musokɔrɔba ma. A ko n na, ɔ, n taara sɔrɔ Najugu bɛ sunɔgɔ la, Naɲuman ye dumuni bɛɛ ta ka di. A ko n ka na. Ee, Najugu b'a fɔ a, a mana kɛ cogo o cogo, Naɲuman ye hɔrɔn ye, dɔɔni minɛ. Ɔ, a ye dumuni in sigi, u bɛɛ ye dumuni in kɛ, musokɔrɔba yɛrɛ y'a dun. Najugu kɔrɔkɛ saba min nana ka bɔ tunga fɛ, olu fana ye dumuni in kɛ k'u kɔnɔ fa. Ɔ, Najugu da bɛ to k'i dalen to k'i kunni nabɔ, n'a bɛna mɔgɔ kulekan de mɛn, a yɛrɛ den tɛgɛ b'a bolo, n'o ko k'o bɛ dumuni kɛ so kɔnɔ, a tɛ sɔn. A y'a ye kulekan tɛ yen, foyi tɛ yen, a tulo bɛ Najugu mankan, ɛ, Naɲuman mankan na, a tulo bɛ Namori mankan na. E, a ko o tuma mun de kɛra? O tuma aw ma dumuni kɛ? A y'u ɲininka de. Ɛ, o ma Naɲuman, a ko naamu. O tuma aw ma dumuni kɛ de? A k'e y'o fɔ mun? Ayi, a ye dumuni kɛ kɛ, n ko ne ye dumuni de d'aw ma. O ko ee, i ni ce koyi Najugu, na k'i dala fiyɛ. A ko mun na? A k'i kɔrɔkɛ saba min taara diɲɛ kɔnɔ kɛ, a ko ɔhɔn. Ee, a k'olu nana. Najugu ko e Ala, ne kɔrɔkɛw nana? Ko unhun. A k'i ba ye mɔgɔ bila ka na, ɔ, ko ni dumuni bɛ yen, k'an k'a di ka taa, ko dumuni foyi tɛ du kɔnɔ. Ɔ, komi e man kɛnɛ, i yɛrɛ ko k'an kan'i lakunu. Ɔ, i ka ciden nana a fɔ ne ye, ne fana y'an ka dumuni bɛɛ ta ka d'u ma k'u ka taa. Ɔ, n k'u ka taa di i kɔrɔkɛ ma, i ba ma, k'a di i kɔrɔkɛw ma, n k'an yɛrɛ bɛ tila ka taa. Ɔ, anw bɛ ka sɛnɛjalani labɛn, an bɛn'o dun. Najugu ko wala de, ee Ala, ee masa rahamani, ne ta tiɲɛna koyi. Ala, ee, ne kɛra kɔlɔnjugu senbaga ye, kɔlɔnjugu karila n kɔnɔ koyi. Ala, ne kɔrɔkɛ sara, ne kɔrɔkɛ taara. A y'i munuma de, n'a ko k'a bɛ taama, a b'i munuma de fo nɛnji salasala bɛ bɔ a sen fɛ. Najugu kasa bɔlen ko wulutoli kasa. Najugu b'o kule la k'a bɔ. Naɲuman dabali banna. Naɲuman ko mun kɛra o yɔrɔ nin na? Ja, a ye baara jugu min kɛ dumuni na, a yɛrɛ ba de kɔrɔ ko ne dusukun, ne dusukun. O tora k'a dusukun minɛ. A ala, a ba fɔlɔ sɔnjuru tigɛra, o sara. Kɔrɔkɛ minnu ye dumuni kɛ k'u fa, kɔrɔkɛ kɔrɔba ko e, a ko mun bɛ ne kɔnɔ? Ne kɔnɔ bɛ ka n dimi dɛ. O fana tora k'i bura a kɔnɔbara bolo. A ala, sɔɔni kɔrɔkɛ in fana sara. Kɔrɔkɛ tɔ fila, kelen siranna, o y'i bolo don a kan kɔnɔ k'a bɛ fɔɔnɔ, o ye joli su de fɔɔnɔ ka bɔ a kɔnɔ. Kɔrɔkɛ tɔ kelen dɔ, u y'o cɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Najugu bolila ka na. He Ala n'a kira, he Ala, ne ba, he Ala, Naɲuman y'aw faga koyi, a ye baara jugu kɛ fɛn na. Jama bɛɛ cayara. Najugu kɔrɔkɛ fila sara yɔrɔnin kelen, a ba fana sara yen. Najugu bɛ jɔlen kule la, ja a ye pɔsɔni mugu min to yen, k'a yɛrɛ den fitinin dɔ to a kɛrɛfɛ yen. Kaba a fɔra ko pɔsɔni taara a ka dugu n'a ɲina n'a den kɔ, a bolila ka taa lajɛ n'a sɔrɔ baara jugu min a y'a kɛ, n'a sɔrɔ o kelen bɛ k'ale kɔrɔ n'a ba fa. A taara waati min na, a den fitinin fana sinna ka pɔsɔni mugu tɔ dayɛlɛ k'o mugu kɛ dumuni na. A y'a ba ye k'a kɛ cogo min na dɛ, a y'o de ladege k'a kɛ dumuni na k'o dun. O y'o don, o fana tora o bɛ kule a kɔnɔbara bolo. Naɲuman de bɔra o kule k'a kalama, muso ɲuman k'o ta. Naɲuman bɛ ka kule, u bɛ ka nɔnɔ di den ma, den bɛ ka fɔnɔ. Najugu b'a faso la, a bɛ kule, a ba su filɛ, kɔrɔkɛ fila su filɛ, kɔrɔkɛ kelen kɔnɔbara fununa i ko filen, u y'o ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la. Najugu ka du kɛra yeko fila ye. Najugu y'a dabɔ wali du cili kama. Najugu faso cira pɔ, a balimaw bɛɛ bɛ ka t'i da kiyama. A ye wali du ci, Ala ye Najugu ka du ci. E Ala ye tajuru sara masa ye koyi. Muso jugu, a ye sabali. Najugu b'o kasi la, a bɛ k'i munuma, n'a gɛrɛla min na f'o b'i nun minɛ a la i ko Ala ka ko. Ciden nana: Najugu, Najugu, i den fatɔma, a ye pɔsɔni don, a bɛna sa. Ee Ala! Najugu y'a bolo d'a kun tuguni, n'a k'a bɛ boli, a bɛ bin, n'a k'a bɛ boli, a bɛ bin, fo Najugu b'i munuma. A lataafe bɛɛ bɛ ka bin, a ka fini bɛɛ bɛ ka bin, a lebulen bɛ k'i taama, a kasa bɛ ka bɔ. N'a bɛ tɛmɛ maa min na, f'o b'i nun minɛ a kasa la. Najugu ma hɛrɛ ye abada, k'a sabu k'a ka juguya ye. A nana ka na se a den ma: ne den, den nin bɛ ka ba lajɛ, ma, ma, ma. Den nin kɔnɔ fununen don, a bɛ ka kangaji bɔ a da fɛ. Yanni den ka se dɔgɔtɔrɔso la, Najugu den fana y'i da ka sa dɛ. Fajiri fɛ, a kɔrɔkɛ kelen min tora, o ko: Ala, e Ala, Ala ma tunga diya na abada. Anw nana faso la, n ka bɛna harijigɛ ɲini, faso kɛra anw kaburu ye. Ala! Najugu kɔrɔkɛ y'o fɔ, o fana sara. Maa joli sara Najugu ye sisan? A ba sara, kɔrɔkɛ saba min bɛ diɲɛ kɔnɔ, o sara, den kelen min b'a yɛrɛ bolo, o fana taara i da kiyama. Ala ni Najugu ka juguya y'a sababu ye. E muso, a ye sabali koyi. Aw t'a dɔn ko juguman in bɛ segin aw yɛrɛ de ma. An y'a caman ye dɛ. Kabi Ala ka diɲɛ da, i ma juguman kɛ maaw la ko Ala y'o kɔsiri kɛ ɲuman y'i la, o tɛ kɛ abada. F'i ka juguman kelen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, n'a ma sara i la, a bɛ sara i den na dɛ. Aw ma Najugu laban cogo ye. O Najugu min filɛ nin ye tan, u bɛ dɔgɔtɔrɔso la, dɔgɔtɔrɔw ko ko nin pɔsɔni bɔra min? U ye ɲininkali kɛ. Najugu ko Naɲuman de nɔ don. Fo faamaw ye Naɲuman minɛ ka Namori minɛ. Faamaw ka enquête fɛ, u nana Najugu ka so woloma ka baara jugu ni pɔsɔni dogolen sɔrɔ a ka dilan jukɔrɔ. U bɛɛ y'a dɔn ko Najugu nɔ don. U ye Naɲuman bila. O y'a sɔrɔ Najugu a bɛ saya ni balo cɛ. A tolila, a kasa bɔra, a nege bɔra bɛɛ lajɛlen na. Ee Ala, Ala ka ɲi. Ee Ala! Najugu, faamaw nana ma ko Najugu pɔsɔni filɛ, kɛnkɔnɔ filɛ. Najugu kaba a wolola, a ma tiɲɛ fɔ n'o don tɛ. Najugu y'a dɔn ale bɛna sa, ale tɛ bɔ a la tuguni. A ko: ee n tigi Ala, ee n tigi Ala, ne filɛ dɛ. Ne bɛ furu don min, ne ba ko ko ne ka na ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye, k'ale ye ne fa mara, ko ne ka n cɛ mara. Ne ba ko ne kana ko to maa ta la. Ne ba tun bɛ ne fa kɔli cɛ ne ɲɛna. Ne hakili la k'o de ye musoya ye. Jaa ne ba ye ne lafili koyi. Ee ne Najugu, ne bolo kɛra n kala ye, ne ŋaniya kɛra n kala ye koyi. Ne binna n ka kɔlɔn kɔnɔ. Ee ne ka janfa ye n dun, ne ba kumakan ye n dun. Jaa ne ba ye ne tiɲɛ ka ne di diɲɛ ma. Jaa ne ba ye ne halaki dɛ. Ne ba jogo ye ne don jahanama. Ee ne kabila bɛɛ taara, hali den tɛ ne bolo tugun. Ee ne Najugu bɛna bɔ diɲɛ kɔnɔ. Ee Ala, saya bɛ ne kɔ ka ne bɛlɛn koyi. Jaa muso juguya ma ɲi koyi. Ee muso, ne bɛ aw ladi, aw ma ne muso juguba ye. Ne Najugu filɛ n da k'a bolo dɛ. Ne ma n kabila to, n ma wali kabila to. Ne denw taar'i da, ne kɔrɔw taar'i da. Ee Ala, ne de ye baara jugu kɛ dɛ. Ne de ye Dirisa faga. Han, maaw k'o kɛra. A ko walahi, jidenkɛ ye min fɔ tiɲɛ don dɛ. Ne de ye baara jugu kɛ ni dugu alimami ye. O don alimami maloya kojugu, o bolila. Alimami fana taara i sigi zirasunba dɔ kɔrɔ. San de nana, sanpɛrɛn jiginna alimami kan. Alimami n'a ka alimamiya, sanpɛrɛn de y'a faga. K'a dɔn mori fana sara dɛ. Najugu b'o fɔ waati min na, kabakulukulukan de bɔra. Najugu k'a b'a fɔ ko Naɲuman ka yafa ale ma ani Namori, k'a b'o bɔ a da. Ala, Ala ma sɔn. N'a ko k'a b'o fɔ, a da bɛ fa joli la. Ni Najugu ko k'a b'a fɔ k'a cɛ ka yafa, a da bɛ fa joli la, walasa cɛ kan'a fɔ k'a yafara. Najugu ye tile 7 de kɛ n'i ma karan na, a ma sa. Tile 7nan don, Najugu sɔjuru tigɛra dɛ. Najugu sara. Najugu salen, u ye yɔrɔ min sen, fo maaw bɛ boli ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'a yɔrɔ ka kalan. Naɲuman de ye Ala deli, u ye Najugu kaburu don. Najugu kaburu donnen, tasuma de mɛnɛna Najugu kaburu la. Sa ni wulu de bɛ tasuma la. Maaw kabakoyara. Hadamadenw bɛ ka na ji bɔn Najugu kaburu kan. Ni ji bɔnna a kan, tasuma bɛ ɲaga. Ɛ, maaw ko nin ye kabako ye dɛ. Maaw ɲɛ bɛ wulu la tasuma la, u ɲɛ bɛ sa la tasuma la, sa ma sa. Bɛɛ bolila. Ɔ, musow tɛmɛtɔ, sa ni wulu ko: "Ee muso, a ye commandant wele." U ye commandant wele ka na. Commandant jatigɛra ko mun kɛra? Ɔ, sa ni wulu ko commandant ma: "Commandant, anw fili kɔrɔ dɛ, anw ye kojugukɛlaba ye, anw ma deli ka ɲuman kɛ abada, wa anw tɛ ɲuman kɛ abada. Anw sera an dan na, anw bɛna don jahanama. Anw sera an dan na, anw bɛna taa an da." "Commandant, jidenkɛ ye tiɲɛ fɔ koyi. Ne saba, ne minɛna de ka ne ɲɛnama kɛ daga kɔnɔ ka ne tobi. Ne ɲɛnama kɛlen daga kɔnɔ ka ne tobi, ne mugu bɔra dɛ. Wulu fana ko ne kunkolo kɛra daga kɔnɔ ka ne tobi, ne mugu bɔra. Anw de ko minisiri ma n'a nana, an b'a fa. Jɔn ye anw bila faali la? Najugu ko don. Jidenkɛ ye min fɔ, a ye tiɲɛ fɔ, a ma nkalon tigɛ abada. Wa anw de ye Dirisa fa, anw de ye minisiri fa dɛ. Commandant, e ye jidenkɛ minɛ k'a bila kaso la nkalon kan. Commandant, i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na. E commandant, i ni kira bɛ ɲɔgɔn na. Najugu, anw bɛ Najugu kin fo ka taa se kiyama jɔ don ma. Muso jugu don. Najugu ye maa caman fa, a ye jigi caman cɛ diɲɛ kɔnɔ." Commandant jɔlen maloyara. A Ala, a taara ka taa jidenkɛ bɔ kaso la ka yafa deli a fɛ. Jidenkɛ ye san o san kɛ, a ma baara kɛ, commandant y'a wari bɛɛ kɔnte ka d'a ma ka yafa deli jidenkɛ fɛ. Jidenkɛ ko k'ale yafara. San ninnu bɛɛ, don o don i bɛ muso kulekan de mɛn. Najugu bɛ yɔrɔ min na, Najugu kulekan, bɛɛ b'a kulekan dɔn, nka kulekan de bɛ fɔ fajiri o fajiri, wala de a bɛ kule: "E sa ye n kin, wulu ye n kin." Bɛɛ ko ko nin ye Najugu kumakan ye, nka bɛɛ b'a dɔn Najugu su donna. O ye maaw kabakoya. Fɛn bɛɛ kɛra, hali karamɔgɔw nana, u ma se ka Najugu bɔ, u ma se ka tasuma fa. Sanjiw nana, u ma se. Naɲuman de ye seliji ta ko: "Ala, ne Naɲuman, ne min ye Najugu sinamuso ye, ni ne y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye, Ala n b'i deli, e ne sinamuso sutura, i ka tasuma in faga koyi." Kab'o fɔra waati min, i b'a fɔ ko n'i ye jipɔtifa ji kɛ te wuli charbon na. Najugu tasuma min mɛnɛnen bɛ kaburu la, tasuma sara, sa turuna, wulu turuna, nka dingɛba de yera yen. Kulekan de bɛ bɔ yen hali sini. Naɲuman, ale ye dencɛ 7 sɔrɔ Namori ye. Namori bɛ kasi don o don a ba kaburu n'a dɔgɔnin kaburu la, a bɛ taa yafa deli: "E ne ba ni dɔgɔnin, yafa ma koyi Ala." Fo ka taa Namori kɔrɔ, Namori bɛ kasi n'a ba ye, a n'a dɔgɔnin ye. E, a ko nin kuma fɔra ne ye ko muso jugu furuli man ɲi. Ne ye muso jugu furu ka don n ka dugu, a ye ne kabila ci, a ye ne balimantanya, ne Namori tora n kelen na. Ɔ, Najugu sara, a n'a ka juguya sara. Ala ye nkalon bɛɛ bɔ kɛnɛ kan k'a da kɛnɛ kan, ka tiɲɛ da kɛnɛ kan. Ɔ, n balimaw, musojugu ka mana filaw kɔrɔ dɛ. Ne Malimu Jara ye musojugu ka mana min da Najugu, a filaw kɔrɔ. Ɔ, nin ye Najugu mana ye, nka Najugu caman man caman ka duw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Aw yɛrɛ caman bɛ Najugu camanw dɔn, hali n'u tɔgɔ tɛ Najugu, Najugu kɛwale b'a caman na. Olu bɛ du jigi kelen de ta k'u b'a saraka. Maa min bɛ hɛrɛ kɛ du kɔnɔ, ni du harijɛgɛ b'u bolo, u b'a ɲini k'o halaki. U bɛ baara jugu k'o la. A dɔw bɛ to accident jugu la, dɔw bɛ to kasara jugu la. E Ala k'an kisi muso jugu tɔɔrɔ ma, Ala k'an kisi dutimuso tɔɔrɔ ma. Aw ma Najugu laban ye. Ayiwa, n ye mana min ta ka da muso jugu mana la, o mana filaw kɔrɔ dɛ. Ɔ, a y'aw hakilina ta nin mana la. Aw bolo, est ce que Namori dangaden don wa, walima a bɛ taa yafa min deli a ba kaburu la don o don, a n'a a dɔgɔkɛ, Ala bɛ yafa ma wa? Naɲuman kɔni nana, o ye ɲuman kɛ, a ye dencɛ 7 sɔrɔ. Ɔ, aw yɛrɛ bolo, sara jumɛn bɛ Namori la sa, ale min ye nin dangadenmuso in furu ka na, ale min ye Najugu furu ka na? Aw ka conclusion ye jumɛn ye nin na? Muso jugu, jɔn nɔ ye Najugu ka juguya ye? Najugu ba de jo t'a la wa, Namori de jo t'a la wa? Jɔn ye jotigi ye mana in kɔnɔ? Jɔn ye jalaki tigi ye, walima kumana? Ayiwa, aw minnu bɛ ka an lamɛn réseaux sociaux kan, ɔ, ne Sɛki Amala Malimu Jara don. Nin kɔfɛ, n bɛna mana dumanba dɔ bɔ aw ye. O tɛmɛnen, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. Ne Sɛki Amala Malimu Jara don. Nin ye ladilikan ye k'aw ka sabali, k'a dɔn k'a fɔ juguman tɛ laban foyi la ni juguman tɛ. Naɲuman min nana Najugu sɔrɔ a ka furu kɔnɔ, Naɲuman ye Najugu ka furu tɔnɔ n'a hɛrɛ ta n'a ka ɲumanya. Najugu labanna jahanama kɔnɔ dɛ. Jahanama nana Najugu kunbɛn diɲɛ kɔnɔ ka taa n'a ye dɛ. Ayiwa, Ala k'an bɛn don nataw la ka mana kura bɔ aw ye. Ne Sɛki Amala Malimu Jara fɛ, Malimu Sɛkinɛ Jara. Ala k'an bɛn, aw ni waati.